kunafundila welen dene mina bena jekalo kletan nani masamba fla muka anikele kata ɲɛfɔli kɛ segin kɛra ministre Dr Madukone ale ka kunafondiye ministre Madukone shira min di olu filɛ nin ne baden malien plus précisément silamɛw an bɛ a fɔ aw ɲɛna bi k'a fɔ an fari fonin tɛ kosɛbɛ mais ni ala ye ko min kɛ an bɛ to ala kɔ kibaruya min bɛ yen ni an bɛna la aw tulo kan bi kibaruya duman tɛ mais kibaruya jugu tɛ ala fɛ ni e mɔgɔ min ye ala ka ko taabolo faamuya o ye kibaruya jumɛn ye don salon aw b'a kalama k'a fɔ heji bɔra a ma an bɛɛ ye anw jigi la ɲinan kan n'o ye 2021 k'a fɔ ko heji bɛ kɛ mais anw ɲinangolomatɔ anw balila ka kibaruya sɔrɔ kibaruya gɛnni ka bɔ Magan jamana kan k'a fɔ ko ɲina heji bɔra a ma ko a tɛna kɛ bele tuguni information gɛnni na k'a sɔrɔ o Magan jamana kelen ni o le ye anw rassuré fo kana se dernière minute ma k'a fɔ ko heji bɛ kɛ hali waati mun na ni rumeur bɛ fɔra k'a fɔ ɲina heji bɛna dan mɔgɔ 60 ma ni rumeur ni fɛn fɛn n'a kɛra an ma sigi dɛ anw ye weleli le kɛ anw ye ɲininkaliw le kɛ ɲala kuma min fɔra nin ye rumeur ye tiɲɛ waa tiɲɛ tɛ o yɛrɛ bɔra aw ɲɛna ka a rumeur bɛɛ nkalontigiya a bɛɛ y'a mɛn o le hakilina miiri kosɔn Mali agence de voyage o ye baara kɛ ni hakili lafiya ye ni danganiya ye k'a fɔ ko heji bɛ kɛ parce que o le fɔra anw ɲɛna agence an bɛ aw fo ka a barikala aw ka cɛsiri ani aw ka yɛrɛ di maliyɛn denw ka heji organiser ko ɲuman agence tiɲɛ na a ye danamɔgɔ ye tiɲɛ na aw bɛ aw ka jamana fɛ laɲini min kɛra aw fɛ agence aw y'a kɛ mais fɛn min a seko taara a seko tɛ ara maison haji directeur a n'a ka adjoint a n'u ka baarakɛla bɛɛ foli da tɛ ne bolo k'o fɔ ala le b'o fɔ parce que ko kan ka kɛ o ni agence ni ɲɔgɔn cɛ o y'a kɛ ne en tant que ministre ko kan ka kɛ o ne ni ɲɔgɔn cɛ o y'a kɛ fo kana gouvernement bila standby ra k'a fɔ gouvernement tɛ yen maison haji directeur a bɛ ne fɛ yen su fɛ lon dɔ bɛ a bɛ ne fɛ yen su 2 heures du matin o y'a sɔrɔ an bɛ ka baara kɛ dugu ma na a kɔnɔna na dɔw yɛrɛ ja tigɛra u ko monsieur le ministre o ɲinana k'a fɔ ko ministre tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ o waati la monsieur le ministre a tɛ wuli ka taa nin ko ɲɛɲini ne ko ne bɛna n ka Jakarta le ta ka taa wa n bɛna n ka Yarisi le ta n bɛ taa ɲɛɲini cogo di décision min don jamana mun bɛ yen n'o o sɔgɔsɔgɔtɔ bɛ an kunu a y'o bɛɛ touché diɲɛ jamana bɛɛ le baara a ma fɔ ko maliyɛnw ko anw ka taabolo man ɲi ko an de taara o kosɔn a y'a ye jamana dɔw bɛ yen k'o yɛrɛ ma susu k'o yɛrɛ ma diya u ka jamanadenw ye o kun y'a fɔ ko kota b'o o bolo adamaden to e yɛrɛ cogo la a waati n'a fɛn kɛra ne ka directeur Abdul Fattah wallahi cɛ ni hɔrɔn ye mais min fɔra an ɲɛna ne de b'ale sanfɛ ale de kan ka ne publicité kɛ mais min fɔra an ɲɛna hɔrɔn don a ma don ni baara kɛ a ma foyi kɛ o kosɔn n y'a dɔn min kɛ ko hɔrɔn don ne ma sɔn ni agence kelen si ka sigi ka kuma ko an bɛ ko dɔ fɛ an ni ɲɔgɔn cɛ agence fɛn fɛn ne ye n wele ko taa Abdul Fattah fɛ ale de b'a ɲɛnabɔ mɔgɔ si tɛna fɔ ko ne ni ministre ye nin fɔ tan ministre ko k'a kɛ tan n t'a kɛ bi ni ala sɔnna ma n t'a kɛ sini n'i ye ka confiance le mɔgɔ kan surtout silamɛ ye daminɛ mɔgɔ min ka silamɛya la i bɛ to a kɔfɛ i bɛ baara contrôler a bolo mais taa dogo ni filɛ a fɛ o ye an ka taabolo silamɛya kɔnɔna na wallahi a ye baara nin kɛ fo ka se a wasa ma an tora o kɔnɔna na rumeur n'an y'a mɛn an tɛ sigi dɛ Arabie Saoudite ka ambassade bɛ an fɛ yan an b'o wele ka sɔrɔ ka wele kɛ fo ka dugu yɛrɛ kɔnɔ o ko an ma ko an ka la ka sunɔgɔ k'o bɛ kota k'o de ɲɛnabɔra sa ko n'o ɲɛnabɔra dɔrɔn ko an ka kota bɛ fɔ an ɲɛna an nana fɔ ko nin ko bɛ taabolo min kan a tɛ ka tile anw dun ka agence fa an ba t'o la population ka soupçon ka ca salon o y'an ka wari minɛ k'a dun o y'an tɔrɔ bɛɛ bele ko heji bɛ ɲina k'a sɔrɔ kuma kalama o y'a minɛ fana ɲina k'a dun wallahi ne y'a fɔ i bɛ jurumi sɔrɔ heji tiɲɛ a bɛ min tiɲɛ agence ma a t'o tiɲɛ ejide kelen ma a kana mɔgɔw soupçonner k'o bisigi ya k'a fɔ ko dɔ kun bɛ yen k'o b'a kalama wallahi mɔgɔ si t'a kalama aw ni tiɲɛ bɛ bi ka se hakɛ ma ni limaniya tɛ ne ye nin kɛ dugu dɔ ra ni silamɛya tɛ silamɛya sɔrɔ yɔrɔ kan gulo ne b'a dɔn aw ye juru qualité mun ta ala b'a dɔn aw ye layiru mun ta mɔgɔw ye hɔrɔnya ka gɛlɛn dɛ mais a bɛ kɛ cogo di a nɔrɔla an bɛɛ la kun na fazallat a'naquhum laha khadi'in an jagoan bɛ ka jɛn n'a ye ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ Mali population mun bɛ yen n'o ka heji t'a ye ala kama heji t'a ye mun ka heji t'a tɛ k'a fɔ a fɔra ko an yɛrɛ ka taa ma filɛ dɔrɔn fɛn fɛn ka heji t'a ye ala yɛrɛ kama ye aw k'a faamuya k'a fɔ ni ala ma fɛn min latigɛ o tɛ kɛ fɛn fɛn bɛ yen diinɛ gɛɛman na k'e ka limaniya kun sera a ma k'a fɔ e b'a fɛ ka taa ma can yɛrɛ la mɛ jigi la ala ka k'a fɔ ala bɛ ɲina heji baraji di e ma awa a bɛ di e ma fana siga si taara anw ka diinɛ le ko anw ma silamɛ ne ye ŋɛniɲɛ ɲuman wale ta ka ban ne ma se k'a kɛ a baraji bɛ di e ma mais ne ye ŋɛniɲɛ jugu wale
wari ta fo ka kɛ pour que dɔ ka sɛbɛn mais ne m'a kɛ foyi tɛ kɛ e kun jurumu na ni ne dara o kuma na k'a fɔ ko ne ka prophète ba alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko y'o fɔ n darara Mali hejiden fɛn fɛn kun ye a ka wari sara wari gɛma ni ŋɛnɛ ɲuman ye k'a bɛ taa ma ka taa heji kɛ ka taa alikaba filɛ ka taa alakira sallallahu alaihi wasallam ka taa a ziyara wallahi aw ka heji baraji dafa dira aw ma siga si tɛ ara ko kun tɛ ka taa farakulu lagɛ koyi ko kun ye hakilina min le o kosɔn aw ka ɲaari ni aw yɛrɛ ye aw ye wari min bɔ aw ka da k'a fɔ a ye saraka dɔ la bila aw ni ala cɛ hali ni a tila ka a wari minɛ kɔfɛ n t'o souhaité a ka wari nin to a tigiw bolo adamaden ko ka ca dɛ aw ka wari ninnu to agences bolo agences ninnu ɲinɛ tɛna wari ninnu minɛ jakuma tɛna ta insha Allahu rabbul alamin ni heji le b'e kɔnɔ e ye miliyɔn 2 ni kɔ min bɔ ou bien miliyɔn 3 ni kɔ min bɔ a mana kɛ fɛn fɛn bɔ heji wari to heji kama débrouiller ala na ko wɛrɛ kɛ e ye mais ni e y'a minɛ san wɛrɛ ni heji ta se ma kɛ e ye ala bɛ sɔn k'e filɛ cogo dɔ ye dɛ agences an bɛ aw fo ka barika la Abdul Fatah an bɛ aw fo ka barika la an ka mu an tɔgɔra ni ma diya an si ye heji ta a nisɔndiya min bɛ aw ka o tɛ hejiden kelen sa hejiden kelen de b'a ka wari sara a yɛrɛ ye mais a bɛɛ bɛ sara aw kelen de ye n'o bɔra ma aw ka dusukasi ka jugu dɛ maliyɛnw aw ka sabali agence ninnu aw kana foyi f'o ma min ye an sɔrɔ a kɛra bani jɛkulu ye ka bɛɛ kan lamini an kelen tɛ koyi diɲɛ jamana bɛɛ lo a bɛ kɛ cogo di ni ala ye min kɛ o de cɛ ka ɲi an y'a ɲini ala fɛ bana ni silamɛya la an t'a fɔ ko bana jugu an ka silamɛya an balo o ma an tɛ bana nin an tɛ fiɲɛ nɛni mais bana nin kɔni a ye ko dɔ kɔni kɛ n'o tɛ an b'a kalama k'a fɔ an bɛ diɲɛ yɔrɔ min na bi balontanw bɛ ka organiser farajɛ jamanaw fɛ o bɛ tagaraw kɛ corona m'a bali mais an ka diinɛ ka lahɔrɔma yɔrɔ corona b'ole bali san san a sera sa corona nin kana anw koro bele tuguni a sera sa bɛɛ ka to ala kɔ an ka corona ko bɔ an ka alikaba kora ero daminɛ na a ma mɛn hali ni tɛ balontan fɛ mais n kɔni b'a lɔ a bɛ ka kɛ lajɛnbaw bɛ kɛra musiciens bɛ ka musique la fan bɛɛ lajɛlen o kanangolonw o ni mɔgɔw bɛ bijoux dira ɲɔgɔn ma an b'a image la mais n t'a fɛ ka tɔgɔ fɔli kɛ ko dɔ la an k'an ka diinɛ bonya mais an bɛ k'o bɛɛ ye mais an bɛ ka bali heji ma a tɛ an bolo a bɛ dɔw le bolo n'o ma jɛnɛ a tɛ kɛ n ye min fɔ ne to kana il n'y a pas un syndicalisme mondial étatique pour faire face à ces problèmes n'o tɛ bi ko dɔ tun bɛ sɔn ka kɛ mais n bɛna mun kɛ ne baara ma en tant que ministre o kuma na n bɛna avion sama ka taa bila Saudiya dugukolo kan ne wa n tɛ se k'o kɛ o aw fana se ka diyagoya taa ni mɔgɔw ye ma diyagoya k'u fɔ ka heji kɛ o tɛ se ka kɛ an bɛ dugukolo dɔ de kan min ni tigi baara dugukolo dɔ de kan min n'o ka se n'o ka yakuya b'o o bolo an tɛ se ka foyi kɛ mun bɛ se ka anw kunu a kɛra o la an b'an ta mun an tɔgɔ la k'a fɔ ala k'a ɲɛ an bolo ala ka jamanadenw soulager nin ko silamɛya ala k'a kɛ hɛrɛ silamɛya ma ala k'a kɛ silamɛya ma hɛrɛ ye ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ma hɛrɛ ye ala ka an kisi ka an tanga jamana ala ka jamana bɔ bolo la gouvernement kura min n'a sigira an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye a n'a ka premier ministre ani ala ye anw m'u lajara bi aw silamɛw ka ŋɛnɛ ɲuman kɔfɛ ka anw bila ni wo nin dara ala k'a ɲɛ an bɛɛ bolo an bɛ baara fɛn fɛn kɛ an y'a ɲini ala fɛ ala k'a to an k'a kɛ ale dɔrɔn kama kana kɛ mɔgɔ kama ala an bɛ baara fɛn fɛn kɛ k'a to an k'a kɛ e kama an kana kɛ mɔgɔ kama ala anw bɛ baara fɛn fɛn kɛ a to an k'a kɛ e kama kana kɛ mɔgɔ kama silamɛya diinɛ ala k'a dɛmɛ ala ka silamɛw dɛmɛ ala k'a hɛrɛ k'an ye wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Mali au conseil islamique tɔgɔ la imam docteur Ousmane Soliya Traoré ale ye farangali kɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. An bɛ Alahu taala tanu ala mun bɛ a yɛrɛ sago la n'a ye fɛn o fɛn mun kɛ a b'a bɛɛ lajɛlen kɛ ka da kodɔn dɔ de kan kisi ani nɛɛma ko ɲini ka kɛ ala ka ciden ba kan n'a ka so dunkew ciden mun ne a y'a ka doni siri ka bɔ Madina k'a bɛ taa Magan ka taa umra kɛ yan'a ka don Magan kɔnɔ o y'a lasegi a segira ka taa kɔ o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen minisiri bɔla ka dantigɛlikan mun fɔ kuma caman tɛ yen o kɔfɛ nka fɛn bɛɛ ni a cogo don nin ye diina ko de ye nin ye ala ko ye diina bɛ nin lahalaya bila minɛ mun kɔnɔna la ka kan maaw ka o fana faamuya diina sira fɛ sariya bɛ nin lajɛ sira damadɔ kan a fɔlɔ ye mun ye k'a bila Alahu taala ka latigɛ minɛn kɔnɔ latigɛ sɛbɛnlen don ala bolo kabiri anw ma dan fɔlɔ ala y'a sɛbɛn k'a bila cogoya mun na hali ni diɲɛ bɛɛ ko k'an b'a bɔ o la o tɛ k'a bɔ o la o la mɔgɔ mɔgɔ mun bɛ ko in kɔnɔna la i ye agence tigi ye o i ye ejiden ye o bɛɛ lajɛlen limaniya jɔsen 6nan ye k'i ka da Alahu taala ka latigɛ la ni diɲɛ bɛɛ ko k'an bɛ taa Magan ni ala ko k'aw tɛ
teta wa ni diɲɛ bɛɛ yɛrɛ fana ko k'a tɛ taa maga ni ala ko k'a bɛ taa nin ye silamɛya ka minɛ fɔlɔ ye. A filanan ye mun ye ka jigiya ɲuman ta ka ɲɛsin Alahu taala ma baraji sɔrɔli la. Ala ka latigɛ fɛn fɛn mun bɛ kɛ mumini ma bɛɛ ye hɛrɛ de ye. Alahu taala ka alikuranɛ kɔnɔna la wa man yakhruju min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu al-mawtu faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafuran rahima. Ko ne maa mun y'i ka doni siri ka bɔ i ka so k'i bɛ taa ala ma ni ala ka ciden ma saya y'i sɔrɔ k'i bali i taa yɔrɔ sɔrɔli ma k'i ka sara kɛla wajibi Alahu taala kan ka d'a kan ala ye yafa masa ye ala ye hinɛ masa ye. Ka doni siri ka ala magɛ nin ye o sira dɔ ye. Maaw y'o ka wariw sara k'o ka programme labɛn a kama ka bolociw yɛrɛ kɛ k'i sigi k'a fɔ k'an bɛ na taa ko wɛrɛ nana don o n'a kɛli cɛ nin ye o ɲɔgɔnna de ye. An b'a jigiya k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka sara binna ala kan o ye ala ka fisamantiya ye. Ka fisamantiya k'i ye i ka sara i k'o sɔrɔ ka sɔrɔ hali ma baara kɛ o ye Alahu taala ka hɛrɛ dɔ de ye. Mun y'a kɛ salon a ye salon baraji sɔrɔ ɲinanta fana ka tila ka o baraji sɔrɔ nin ye jigiya ye. An bɛɛ kan ka mun ta ka ɲɛsin ala ma ni ala sɔnna o baraji bɛ sɔrɔ ka d'a kan ajansiw bɛ jidenw ladonni mun kɛ o bɛ jiden bɛɛ ka baraji sɔrɔ. Jiden kelen kelen fana b'i yɛrɛ ka baraji sɔrɔ. Salon a ye ŋɛnɛya mun siri ji kɛli kama ni jidenw ye o baraji an b'a jigi ala b'a d'aw ma ɲinanta fana ala b'a d'aw ma san wɛrɛ ta an b'a ala deli o ka sɔrɔ dayɛlɛli kɛra laɲini sɔrɔ la o ye ala ka bonisi de ye k'a kɛ aw ye ala k'o sabata an bɛɛ lajɛlen. A fɛn sabanan ye mun ye ŋɛnɛya mun ne maaw y'a siri heji kɛli kama bɛɛ ka to i ka ŋɛnɛya kan ka d'a kan Alahu taala bɛ jɔn sara ni ŋɛnɛya cogoya de. O kɔrɔ ye duman ye ne ye ŋɛnɛya bɔ a ma k'a fɔ n tun y'a ŋɛnɛya nka n seginna kɔ n bɔla a kan o kɔrɔ de ye k'a fɔ k'i jɛna sara kɔ. Nka ni ŋɛnɛya bɛ yen fɛn mun bilala ŋɛnɛya kunkɔrɔ o fana bɛ to ŋɛnɛya kelen de kunkɔrɔ. I ye fɛɛrɛ mun tigɛ a kama halisa i bɛ to a sira kan ka d'a kan Alahu taala ka kumakan in na ko i bɔla i ka yɔrɔ so laɲinini kama ala laɲinini kama ciden laɲinini kama i ma segin kɔ dɛ. Ala m'a fɔ k'i taala n'i segila kɔ k'i sara bɛ yen nka i tola sira de kan i ma i ka laɲini sɔrɔ wali i sala k'i to a kan. Nin de ye alisilamɛ ka laɲini ye. O de kama dɔnnikɛla dɔ ka kumakan bɛ yen Sheikh Muhammad Nasir Din Albani rahimahullah a ko mɔgɔ bɛ sara ni sira ɲuman tali ye maa dama i ma bɔ a kan. N'i bɔla a kan de k'i bɛ bali sara ma n'i sala k'i to a kan n'i tun sela a kun na sara mun bɛ d'i ma ko Alahu taala b'o sara d'i ma. Donc o kɔrɔ de ye k'a fɔ an bɛ sira mun kan sira ɲuman don jamanaden bɛɛ ka faamuya ta nin cogoya la. Ala y'a kɛ kun mun kama Alahu taala de b'a dɔn. Jɔn tɛ se ka Alahu taala ka latigɛ gundo bɛɛ dɔn. A dɔ la ne maaw t'a la ko bɛ taa sɔrɔ mun b'a to n'o bɛ nimisa ko mun an taara ɲina ala de b'o dɔn. Ala mun b'o dɔn a bɛ na ni sababu dɔ ye jagoya ni k'a yɛlɛma. Nin bɛ i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a bɔla Maka a Madina k'a bɛ taa Maka kilo 400 ani kilo 25 k'a tɔgɔma ɲaamɛw la ka taama sen na ka taama falenkurunu sanfɛ. A selen Maka ani Maka tɔ tɛ tɛmɛ kilo 25 kan o taara alakira kunbɛn yen sallallahu alaihi wasallam ko an ma jɛn n'i ka doni ye. O ni kira ye bɛnkan kɛ kira segila o ye sulhul hudaybiya dilan o cogo de la. Alakira segila sallallahu alaihi wasallam mun tilala ka taa bɔ a kɔnɔna la inna fatahna laka fathan mubina. Ala ko k'an ye dayɛlɛli kɛ dayɛlɛli bangeli la Makan dayɛlɛli kɛla o de la ka maaw dontɔla ye Alahu taala ka diina kɔnɔ fi diinillahi afwaja o bɛ ka don jamakulu. Nin bɛɛ lajɛlen bɔla duman de kɔnɔ kira segili mun kɛla n'o tɛ n'ala kira tun ko fɔ jagoya an ka don de joli bɔnna la diina ye ɲɛtaga mun sɔrɔ tun tɛ k'a kɔnɔna la. O de kosɔn an bɛ nin bila nin minɛn kɔnɔna la ka mun an tɔgɔ la ni Alahu taala sɔnna hɛrɛ don alisilamɛw ma hɛrɛ don silamɛya ma a hɛrɛ bɛna taa poyi don mun na an b'a nata ko ala tun ka bonya ka tɛmɛ nin kan. O la k'aw fo k'a fara minisiri ka foli kan o conseil tɔgɔ la ka Alahu taala deli ala k'a kɛ alisilamɛw ma hɛrɛ ye ala k'a kɛ silamɛya ma hɛrɛ ye ala k'a kɛ basigi ye an ka jamana kɔnɔna la a faamu ɲuman ala k'o dusu di silamɛw bɛɛ ma a faamu ɲuman ala k'o hakili ɲuman di an ma ala k'a ko fu an na ala k'a kun an na k'a fo an na k'a ko laban bɛɛ lajɛlen bolo hɛrɛ la. rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa dunyana allati fiha ma'ashuna wa akhiratana allati fiha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair wal mauta rahatan lana min kulli shar. allahumma inna nas'aluka ridha ba'da al-qada والراحة العيش بعد الممات والتوبة قبل الممات يا العزيز يا الغفار يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ambalimaw jamana marabaw n'a bɛ fɔ a ma ko gouvernement a kura sigira a bɛ fɔ minnu ma ko ministrew an ko cakɛbondaso minnu ni jamana kɛnbɛ k'i sinsin a cakɛbondasow ma o ɲɛmɔgɔba olu ɲɛmɔgɔbaw a bɛ fɔ olu ma ko ministrew
jamana mara bina kalifa baara minnu be n'o ye baara kunbaw ye o baara kumaba minnu n'olu kan ka kɛ faso kɔnɔ jamana ye o cakɛbondasow u bon wala u kulu sigi nazarakan na a bɛ fɔ de ma ko ministère o ministre marakulu ninnu ministrew maa 28 o mɔgɔ 28 na 4 b'a la olu ye sɔrɔlasiw ye 6 b'a la olu ye musow ye o ministre 28 na dɔw bɛ hali ni ministriya jɔyɔrɔ bɛ olu bolo olu sirila ministre bondasow la n'a bɛ fɔ o ma ko ministre délégué i n'a fɔ ka maa dɔ sigi k'o kɛ ciden ye o cakɛ bondasow bolofaraw la an ko ministrew ka kɔrɔsegi nka ministriya tɔgɔ bɛ u la o ye 3 ye muso minnu sugandira o ministrew la muso 6 ministre muso ye muso 6 de Cogɛl Kukala Mayiga a ye jamana marakulu wala marabolo min sigi n'a ɲɛmɔgɔya bɛ ale yɛrɛ bolo o ma sugandilen ninnu n'o kɛra ministre ye colonel 2 tun b'a la Moktar Wan tun ye minnu sen bɔ ministriya la ataku 2nan min kɛra kɔsa in na ni o dantigɛli kɛra don min mankan yɛrɛ bɔra o sugandiliw ani ka maa dɔw bɔ ministriya la o de kɛra sabu ye min y'a to sɔrɔlasiw tun murutira o ministre ninnu o ye colonel Sajo Kamara ye ale sugandira ka kɛ jamana tangani ka kisi kɔnɔnajugu ani kokanjugu ka mantɔrɔ ma n'o ye ministère de la défense ye min ye colonel Modibo Kone ye ale fana ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu sɔrɔlasi minnu ye Ibrahim Bokar Keita ka fanga in paro ale kɔni sen ma don o Modibo Kone in ma ta tuguni k'o kɛ ministre dɔ ye nka maa wɛrɛ de bɛ yen n'o fana ye sɔrɔlasiw ye sɔrɔlasi minnu ye Ibrahim Bokar Keita ka fanga in paro n'o ye colonel Ismail Wage ani lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga olu tun bɛ jɔda min na olu toro jɔda la colonel Ismail Wage ale ye cɛfɔ ani kanbɛn malidenw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka segin cogo min ale tun bɛ o de la ale tora a nɔ na colonel Abdoulaye Mayiga jamana kɔnɔna marako fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye fanga bɛ cɛsigi minnu kɛ k'u bila ka taa jamana maradugu la ani jamana yɛrɛ bɛ mara ni dabali ni fɛɛrɛ minnu ye ale ye o ministre ye cɛ dɔ bɛ yen ale ye sariyatigi ye jamana sariya kɔlɔsili a n'a matarafabaga tun y'ale ye a bɛ fɔ min ma ko procureur ale tun ka baara ye yuruguyurugu ni foroba nafolo jugujuguyali min bɛ kɛ o sɛgɛsɛgɛli ani o nɔminɛli kiribulon min bɛ yen wala o nɔminɛli bulon min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko pôle économique ale tun ka baara y'o ye ale taara ka kɛ jo sariya ministre ye hadamadenya yɛrɛ hakɛ o bɛ matarafa ministre bondaso min na fɛn o fɛn ye jamana foroba tamasiyɛnw ye o kɔlɔsilikɛla n'o garde so ye Abdoulaye Diop ale tun ye ministre kɔrɔ ye Ibrahim Bokar Keita tun bɛ fanga na ale seginna ka na Mali ani jamana duniya jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o kow ɲɛnabɔli fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamana kɔkankow kow ɲɛnabɔli Mali yɛrɛ ni duniya jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn sira taama tɔnɔ siraw ani fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kow kunkan ale kɛra o ministre ye kibaruyaw ye fɛn min sɔrɔ o ye k'a fɔ maa fila bɛ yen kɛlɛbolo min bɛ yen n'o ye Ibrahim Bokar Keita tɔgɔla minnu kɛra wulikajɔ kɛbaa ye ka Ibrahim Bokar Keita ka fanga in kɛlɛ ni cogo le yɛrɛ ye olu ka Cogɛl Kukala Mayiga ministre premier ministre kura o ka kulu mɔgɔw don minnu ye Ibrahim Bokar Keita ka fanga kɛlɛ o jama ɲɛmɔgɔ ba fila o ye Ibrahim Isaka Mayiga ye fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛ tali kɛ Mali jamana labɛn a lakurayali labɛn n'a bɛ fɔ a ma ko refondation ka dabali ni fɛɛrɛw tigɛ Mali yɛrɛ bɛ se ka labɛn ka jɔcogo kura min na ale ye o ministre ye wa jamana yɛrɛ fanga bondasow ni ɲɔgɔn cɛ olu sira taama fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔya bondasow ye u ni ɲɔgɔn cɛ sira bɔli ale ye o ministre ye Umaru Jara ale kɛra ministre kɔrɔsigi ye sabu ministre bondaso dɔ sigilen don jamana kɛnɛya ko jamanadenw ka kɛnɛya ko ani fɛnɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye magɔn ye hadamadenya dilasira a n'a jɔsiraw la ale ye o ministre ka ministre dangan ye nka ministriya jɔyɔrɔ b'a yɛrɛ bolo Umaru Jara kɔni an ye kibaruya minnu sɔrɔ Imam Umaru Jara kibaruya minnu fana b'an bolo o ye kɛlɛbolo minnu bɛ yen n'olu ni Mali tun ye bolonɔbila kɛ cɛfɔ ni kanbɛn bɛn ka wele sɛbɛn na olu ka maa minnu tun bɛ ministriya la olu seginna olu taara tacogo kura la kumalasurunyana muso 6 o ye olu de sugandira
o muso wɔɔrɔ la kelen b'a la ale ye minisiri ye nka kɔrɔsigi don jamana marabolo ɲɛmɔgɔ yɛrɛ n'o ye Cogɛl Kukala Mayiga ye ale ka kɔrɔsigi dɔ don nka minisiriya jɔyɔrɔ fana b'a bolo nin kibaruya fana a sɛbɛkɔrɔ walanwalanla kunnafoni lase sɛbɛn o sɛbɛn bɛ n bolo kɔrɔ yan i n'a fɔ l'indépendant ale y'a jira k'a fɔ juma tɛmɛnen ko jamana marabaaw olu ka kulu sigira ko min ye colonel Modibo Kone ye ale ka minisiriya jɔyɔrɔ o dira colonel major Dawudu Ali Mohamedine ale yan'ale ka sugandi ale tun ye sɔrɔdasiw ka daga ɲɛmɔgɔw ka danga ye n'a bɛ f'o ma ko chef d'état major général adjoint des armées sɔrɔdasi minnu ye Ibrahim Bokar Keita ka fanga in paro u ka ɲɛmɔgɔ sabanan o fana tun bɔra gouvernement na Muktar Wan tun y'o bɔ gouvernement na ko a fɔra k'a fɔ u kɔni siga kɛnbɛw ma k'a fɔ jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔya bondaso min sigilen don fanga kɔlɔsili la ni cakɛ bondaso min n'a sigara k'a fɔ ko maa o maa b'a fɛ ka dankari jamana fanga na n'a bɛ fɔ a ma ko sécurité d'état k'ale bɛna kɛ o ɲɛmɔgɔ ye n y'a jira u la k'a fɔ min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ale tora a ka minisiriya la sabu jamana kɔnɔna marako ani fanga cɛman bɔli colonel Abdoulaye Mayiga tora o la min ye colonel Ismail Wage o colonel Ismail Wage tuma min na Ibrahim Bokar Keita ka fanga paruna ale tun ye sɔrɔdasiw ka dandegelikɛla ye ale fana cɛfɔ ni kanbɛn o bolonɔbila kɛra o sɛbɛn min na n'o ye accord d'Alger ale de bɛna kɛ o sɛnsɛnkɛbaga ye kɛlɛbolo fila minnu bɛ yen n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad MLA ni o banbanci kulu ninnu minisiri bondaso kelen dir'o ma olu ka mɔgɔ min bɛ yen o ye Musa Agatayɛri ye ale tun bɛ minisiri bondaso min na o seginna o minisiri bondaso ye n'o ye denmisɛnw ni farikolo ɲɛnajɛ wa fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ tali kɛ jamanadenw k'u kolokolo k'u ni lami jamanaden ɲumanya ka faso joli fasodenw fɛ u ca n'u baaraw ale sugandira ka ko minisiri ye Mahamudu Oldu Mohamed o ye minisiri bondaso min sigilen don fɛn o fɛn ye mansinma baarakɛfɛnw ni sanni feere ale kɛra o minisiri ye Haruna Ture n'ale tun bɛ furuba baara la ale bɔra o minisiriya la ka taa sanni feere ani julaya ale kɛra o minisiri ye fɛn o fɛn ye jamana sɔrɔ ni nafoloko ye dabali ni fɛɛrɛ minnu bɛ tigɛ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi o sɔrɔ sira kura ninnu jamana yɛrɛ baara bondaso min sigilen don jamana ka mara labɛncogo kuraw la min ye Alhamdu Ag Lien ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye kulu min n'olu ko k'olu ta ye fasoko ye a fɔra k'a fɔ olu tora ye jamanaden minnu sigin bɛ tunga fɛ olu tɔgɔla minisiri bondaso ale kɛra o minisiri ye minnu yɛrɛw bɛ yen sa n'o ye Cogɛl Kukala Mayiga nɔfɛmɔgɔw ye olu minnu ko k'olu b'a fɛ ka furancɛ fanga in labɛn fili minnu kɛra a la k'o fili ninnu ladila ko minisiri bondaso 8 de dira olu ma 5 ye cɛw ye 3 kɛra musow ye Ibrahim Isaka Mayiga ale ye URD ale ye kulu mɔgɔ ye kulu minnu maa minnu ko sugandira M5 RFI mɔgɔw fɛ k'olu kɛ dabali ni fɛɛrɛ tigɛ ɲɛmɔgɔya bolo min tun b'u bolo n'o ye comité stratégique de la coalition ye jamana yɛrɛ jɔdaba min bɛ yen n'o bɛ Mali yɛrɛ labɛnni ni joli cogoya kuraw ko fɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamana fanga bondasow olu ni ɲɔgɔn cɛ kow labɛnni n'o ye refondation de l'État chargé des relations avec les institutions ale kɛra o ye o de bɛna kɛ cakɛ bondaso ye min bɛna Mali labɛnni labɛncogo kura fɔ Bakari Dumbuya fana tun ye Cogɛl Kukala Mayiga nɔfɛkulu mɔgɔ dɔ ye ale sugandira ka kɛ minisiri bondaso min sigilen don jamanaden minnu n'olu ye baarakɛlaw ye o ye kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw dabali ni fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ min b'a to o baara ɲini ani o baarakɛ bondaso olu jɔli dabali fɛɛrɛ ani baara an'a degecogo ɲuman n'o ye département de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle o dira Birema Kamenama ale ye sini fasori waton tɔnden ye Modibo Kone ale tun ye CMDT ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye minisiri bondaso min dira ale ma o ye jamana yɛrɛ a duguw labɛnni a n'a sigiyɔrɔw ni sigidaw labɛnni o dira CND ɲɛmɔgɔ ma o min ye Modibo Kone ye jamana minisiri bondaso min sigilen don sigidaw lamɛnni saniya ni bɛɛrɛ ani hadamadenya yɛrɛ o dabali n'o fɛɛrɛ tigɛ kuntalajan
o ministre bundaso o dira Modibo Konema min ye imam Umaru Jara ye ale min tun bɛ mɔgɔw laseli jamanajɛ minnu tun bɛ kɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya tali bolonba kan tuma min na Ibrahim Bokar Keita ka fanga tun bɛ ka kɛlɛ ale kɛra kɔrɔsigi ye ministre kɔrɔsigi don hadamadenya ni magwɛn ani maa minnu bɛ yen ni kɛlɛ y'a to u y'u sigiyɔrɔ bila u bɛ ɲanimanbori la jamana yɔrɔ wɛrɛw fɛ maa minnu taamana k'u sigiyɔrɔ bila ale kɛra u ka ministre ye muso ye muso 6 ye Sidibe muso Dedew Usman ale tun ye baarakɛlaw ka hakɛ ɲini tɔn min bɛ yen n'o ye CDTM ye ale kɛra Mali kalanko ministre ye Madame Jawara Hawa Paul Diallo ale fana ye URD tɔnden ye ale nana kɛ baara ministre ye forobaca ministre ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ la nɔgɔyali wale minnu ni o dabali n'o fɛrɛ n'o kumaɲɔgɔnyaw ka sigi a bɛ fɔ min ma ko dialogue social muso sabanan o fana ye M5 RFP mɔgɔ ye ale fana ye kulu min n'a bɛ fɔ a ma ko MDP ale y'o tɔnɲɛmaa ye n'a tun laban a tun y'i sen bɔ u la o ye Madame Wadije Fune Kulubali ye musow ni denmisɛnw ni du o ministre bondaso taara ka d'o ma n'i ye jateminɛ kɛ ale de ye ministre ye ministre min n'ale ye denmisɛn ye ka tɛmɛ ni ministre bɛɛ lajɛlen kan muso tɔ 3 minnu bɛ yen o ye Jiye Minatu Sangare ye kɛnɛya ani magwɛn hadamadenya fɛ ale y'o ministre ye Madame Dambele Madina Sisoko ale ye Mali talifɛnkow ni sirabaw olu labɛn ni ministre ye ale ye Général Dayiru Ibrahima Dambele ale y'o furumuso ye Fatumata Seku Diko ale ye kɔrɔsigi ye jamana marabolo n'o ye premier ministre ye u kɛrɛfɛ u ka kɔrɔsigi don yɛlɛma minnu kan ka don n'o ye politique dabali ni fɛɛrɛ ni fanga bondaso olu labɛnni o ministre ye ale ye n y'a jira u la ko n'i ye jateminɛ kɛ muso ye 6 de ministre 28 ninnu na sababa la o ye ministre kɔrɔsigi ye Madame Fatumata Seku Diko ale talen kɔfɛ jamana sariyatigiw olu tɔgɔla hakɛ ɲini bondaso min bɛ yen n'o ye syndicat de la magistrature ye o ka jɔda falen don maa min fɛ o ye procureur Mamadu Kasoge ye ale kɛra jo sariya ministre ye Anduguli Gindo ale kɛra ministre ye Alpha Omar Konare denmuso tun bɛ jɔda min na n'o ye Dongo ni Seko ani Danbe ministre ale kɛra o ye Ali Husseinu Sanu ani Lamine Seydou Traoré a fɔra k'a fɔ ninnu ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ka surun sɔrɔlasiw la bi kosɛbɛ k'olu seginna ka na ministre bondaso min bɛ jamana sɔrɔ ni nafoloko ministre o kɛra Ali Husseini Sanu ye ɔ Seydou Traoré o kɛra ministre min sigilen don fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye dugujukɔrɔ nafolo ye ani funtenimafɛn minnu ni baara bɛ se ka kɛ n'o ye fo ka se jiko ministre ma ale b'o jɔda de la an balimaw aw ye lamɛnli kɛ nka kunnafoni jɔnjɔn dɔw y'a sɔrɔ k'a fɔ Ibrahim Bokar Keita fɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu tun faralen don Ibrahim Bokar Keita kan olu maa si ma sɔrɔ ministriya la o de la min yɛrɛ ye parena ye ale ko olu ka tɔnbolo fara ko ministre sɛgɛn jigi tun falen don yan'a ka sigi ko nka ko a sigilen kɔfɛ ko a kɛra a ma kɛ ni wasa ye fiyewu olu y'a jira k'a fɔ a tun fɔra k'a fɔ bɛɛ da bɛna don wala bɛɛ sen bɛna don jamana mara la k'o ma bɔ o sira fɛ ko nin dun ye fɛn min CEDEAO mɔgɔw tun y'a wajibiya ka fɔ bɛɛ sen ka don a ko la. O ye parena ɲɛmɔgɔ ye sɛbɛnw bɛ n bolo kɔrɔ yan minnu y'a jira k'a fɔ ko Cogɛl Kokala Mayiga yanni gouvernement bɛ sigi a tun ye layidu dɔw ta k'a fɔ a bɛ jamanaden bɛɛ wele hali a ye dantigɛli minnu kɛ a sigilen a tun y'a jira k'a fɔ maa si tɛna kɛ bolokɔfɛ fɛn ye maa o maa ni miiri la k'a fɔ i ka jɔda bɛ jamana jɔli la wele bɛ bila bɛɛ ma jamana marabolo sigira aw ka mɔgɔmaya la dakuruɲɛ kelen yɛrɛ minnu yɛrɛw bɛ yen tuma dɔ la k'u ni Ibrahim Bokar Keita jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka maa si ma yala nin dun ye fɛn minnu an ye sɛbɛn minnu ye k'a fɔ tɔn bɛ yen i n'a fɔ aw ka tɔn ko y'a jira k'a fɔ layidukan minnu tun taara Cogɛl fɛ ka jira k'a fɔ ko a bɛna jamana marabulon dayɛlɛ maa o maa bɛ yen ni ka jɔda bɛ jamana jɔli la wele na bila i ma nka ko a kɛra balana ko ye marabulon in sigira aw minnu y'aw kɔnɔjɛya k'a fɔ aw b'a fɛ an n'a ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ma bɔ marabulon sigi kalama a sigira a ma kɛ dayɛlɛlen ye i n'a fɔ CEDEAO tun ye laɲini minnu kɛ yala parena ka hakilina ye jumɛn ye PPR bismillah rahman rahim ɲininkali diyara n ye i y'a fɔ cogo min na a bɛ ten layidukan min tala o ma timɛ premier ministre sigilen a y'a fɔ maintenant anw ka jateminɛ na a bɛ komi a y'a fɔ kɛnɛmamɔgɔw de kama sabu min a ko wolola min na o b'a jira k'a fɔ a kɛla komi n'a fɔ sama wolola sunsan na donc an ye mun ye
an y'a ye k'a fɔ gouvernement formé la ko mɔgɔ 28 o ye sariya sɔsɔ ye fɔlɔ dialogue national inclusif ani charte yɛrɛ olu bɛnna k'a fɔ gouvernement mɔgɔ man ka tɛmɛ mɔgɔ 25 kan nka o mɔgɔ 28 a bɛɛ ye sɔrɔdasi mɔgɔw ani M5 mɔgɔw ye donc jamana fan tɔ bɛɛ bɔra la an y'o de fɔ n ko donc layidu ma timɛ layidu kan min tara maliyɛnw ɲɛ a layidu ma timɛ layidu kan min tara communauté internationale ni jamana tɔw ye n'o ye jamana tɔw ye a layidu ma timɛ an ko haya u ka sabali parce que o kɔlɔlɔ ye mun ye o kɔlɔlɔ ye k'a fɔ k'u ye gouvernement sigi min ti transition gouvernement ka sariya kɔnɔ sabu bɛnkan ma kɛ a kan ni min bɔla a kɔnɔ Sogɛl n'a ka mɔgɔw y'o san an y'o de fɔ dakuru ɲɛ 2 la an sigila ka mun fɔ n ko n'i y'a lajɛ a bɔra 25 la ka taa 28 na mɔgɔ 28 na saba min farala kan n'i y'a lajɛ o musaka ye hakɛ min ye i b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Sogɛl ma faamu o tɛmɛnen kɔ an ko fana u y'o min kɛ nin ye n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ wolo min na mɔgɔ si tɛ a dɔn o de y'a to an ko bon an bɛ ladilikan fɔ parce que tension ɲɛni de ka di anw ye yanni tile 2 tile 3 a ka classe politique mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan n'a y'a diya ani société civile an ka tile 2 kuma kɛ k'a fɔ haya transition tɔ ye kalo 9 ye an bɛ se ka mun kɛ kalo 9 kɔnɔ o sigi ka fɔ kɛ joona o de ye anw ka ladilikan ye o ni anw ka an jɔyɔrɔ min bɛ se ka fa transition kɔnɔ bi o ye joona an ka sigi ka kuma an bɛ se ka mun kɛ kalo 9 kɔnɔ dakuru ɲɛ 2 la an y'o de fɔ an ka déclaration kɔnɔ. Jigiba Keita i ni ce an balimaw Jigiba Keita ye parena tɔɲɛmɔgɔ ye a ye minisiriya kɛ mɔgɔ don mɔgɔ min kolo ka kɛnɛ kosɛbɛ politiki binankun kan nka a lakodɔnnen don ni tɔgɔ min ye o de ye PPR ye nin tun ye PPR de ye nka politiki tɔn wala politiki kulu tɔn minnu bɛ yen o kulu minnu n'olu dilanla tuma min na Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga na a bɛ se ka dɛmɛ ni jamana mara ye cogo min kulu dɔ bɛ yen n'o ye Alliance Ensemble pour le Mali n'o ye EPM ye o ɲɛmɔgɔ ye Dr Bukari Tireta ye ale tun ye Sogɛl Kokala Mayiga ka wele jaabi u ye jamakulu min wele o ni Sogɛl tun ye premier ministre tun ɲɔgɔn ye alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 10 a kɛra fangabulon na a kɛra jamana marabulon na primature la kuma ninnu u da donna fɛn min na o ye jamana tun bɛ lahalaya minnu na ni jamana marabulon kura dilanlen o tun ye ɲɔgɔn sɛbɛkɔrɔ fo ka sabu kɛ kumakan minnu tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔtɔrɔ Tireta tun fɛ ko olu kɔni y'a ye k'a fɔ jamana marabulon n'o ye gouvernement ye a m'o sigira juma tɛmɛnen nka hakilina minnu tun kuma fɔra ko o hakilina ninnu ma sabati a kɛnɛ kan i n'a fɔ PPR ye fɛn min jira sisan ko nin ye ko ye ko min nin ye lahalaya kura de ye lahalaya kura min man kan k'i yɛrɛ ɲini ka ani mun bɛ se ka nin ko in ka ɲɛnabɔ cogo min Cɛma Hubert Kulubali ale fana ye politiki kulu ye juin kalo tile 11 tɛmɛnen olu fana ka kulu n'o ye Action républicaine pour le progrès n'a ɲɛmɔgɔya tun bɛ Cɛma Hubert Kulubali bolo olu fana ni kulu dɔ tun ye ɲɔgɔn ye a bɛ fɔ min ma ko conférence ni Ala sɔnna ma an ka dɔnkibaru nata ninnu na an b'a lajɛ n'ani dɔgɔtɔrɔ Tireta wala fɛmɔgɔw a fɔra k'a fɔ Cɛma Hubert Kulubali ani kulu min bɛ yen n'u k'a ma ko coalition des forces patriotiques n'o ɲɛmɔgɔ tun ye dɔgɔtɔrɔ Abdoulaye Amadou Sy ye olu fana ye ɲɔgɔn ye u ka kunkɛna n'u ka hakilinataw ye kelen sabu an bɛ jamana in kɔnɔ jamana in bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ cogo min na o de kumaw de tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ nin kulu in a mɔgɔw ko Sogɛl Kokala Mayiga ye jamana marakulu min labɛn u y'a jira k'a fɔ maa minnu sugandira Sogɛl ni Asimi Goyita fɛ olu bɛɛ don donku ye nka u y'a jira k'a fɔ a tun fɔra k'a fɔ bɛɛ da tun bɛ don a la u b'a fɔ min ma ko gouvernement d'inclusivité k'o laɲini minnu kɛra ko a ma waleya nka u ko ko bɛn'u seko kɛ min b'a to furancɛ fanga in wasa bɛ sɔrɔ a la kulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Alliance pour la démocratie au Mali Parti africain pour la solidarité et la justice n'o ye ADEMA ye o ɲɛmɔgɔya bɛ professeur Cɛmɔgɔ Sangare bolo olu fana y'a jira k'a fɔ gouvernement kulu in sigira k'u bɛ dugawu don k'u ye baara minnu dir'u ma nka olu yɛrɛ u fana y'a jira k'a fɔ k'olu nimisalen don sabu gouvernement jamana marakulu min sigira n'a tun fɔra k'a fɔ bɛɛ sen bɛna don a la wala bɛɛ da bɛ don a la yanni a kulu in b'i sigi olu tun jigi b'a kan wala tun fɔra k'a fɔ ko jamana wa politiki tɔnw bɛɛ lajɛlen sen bɛ don a la ko nka u ma bɔ a sira fɛ o kɔni bɛ fɛn min kanu o ye k'a fɔ jamana marabaa kura ninnu u ka dabali gɛlɛnw tigɛ kɔnɔguwanko minnu bɛ Mali la o kɔnɔguwanko ninnu n'o de ye kana ye ani lakana ye ani jamana ɲɛmɔgɔw olu sugandili k'u sigi fanga na n'o ye jamana halaladenw ka fanga ye a ka kɛ ni jɛlenya ye a kana labɛn maa si kɔ a ka kɛ ni ladiriliya ye
adema kuko olu kɔni b'u cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na min b'a to furancɛ fanga in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nka u y'a ɲini unu jɛɲɔgɔnw fɛ u ka kɛ maasomilenw ye bɛɛ ka i cɛsiri min b'a to layidukan minnu taara layidukan ninnu bɛ se ka timɛ cogo min ye kodɛm ye olu ko maa minnu sigira Cogɛl Kokala Mayiga ni Asimu Goyita fɛ n'o ye jamana marakulu kura ye k'u bɛɛ dugudunk'u ye u b'u fo sugandili min kɛra wa u b'a ɲini u fɛ k'u cɛsiri malidenw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min fɛn o fɛn ye olu seko ye min b'a to jamana in bɛ se ka mara ni jɛlenya ye ka jamana in segin a yɛrɛ ma yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min kana ni lakana bɛ se ka sabati ka Mali kɛ misali ɲuman ye layidu minnu taara k'a fɔ ko wote bɛna kɛ o wote ninnu ka kɛ o ye kodɛm hakilina ye min ye Cogɛl Kokala Mayiga yɛrɛ tɔgɔlakulu ye n'o ye Rassemblement des Forces Patriotiques ye mouvement du 5 juin olu ko olu bɛɛ Asimu Goyita ni Cogɛl Kokala Mayiga k'u b'u fo u sera ka jamana marakulu in dilan min b'a to jamana in bɛ se ka sɛnsɛn wa nin kɛra dayɛlɛli de ye u b'a ɲini u fɛ min ye jamana marabaaw ye k'u cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na jamana in bɛ se ka la wuli ka jɔ ni dabali ni fɛɛrɛ minnu ye u ka kɛ makɔnɔ jɛlenw ye danbetigiw ye u ka kɛ layidutigiw ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye M5 RFP mɔgɔw ka olu kɔni ta fan ye u b'u cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ ka don nin kolon jigiya kɔrɔ min b'a to laɲiniw bɛ se ka sɔrɔ wa maliden minnu sigilen don Mali kɔnɔ ani jamana kɔkan bɛɛ k'i cɛsiri min b'a to jamana in bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ cogo min Mali ka ta dakun kura la min bɛna kɛ maliden bɛɛ lajɛlen olu ka wasa n'u ka laɲiniw bɛ sɔrɔ ni ye Madame Si Kadiatu Su ni y'ale ka kuma ye an balimaw politikitɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko yɛlɛma n'i y'olu tɔgɔ lajɛ olu yɛrɛ kɔni ka tɔn o ka kan ka olu ka kuntilenna jira an kɔni ma tɔn in ɲɛmɔgɔ sɔrɔ nka u ka tɔn ɲɛmɔgɔ kɔrɔ min bɛ yen n'o ye Musa Mara ye basila i t'a lajɛ n'an sera ka Musa Mara sɔrɔ hali n'ale tɛ tɔn ɲɛmɔgɔba ye bi tɔn in tɔnden don yala ka hakilinata ye fɛn min ye sabu ale fana dɔrɔ bonyana jamana marako la kosɛbɛ a ye ministeriya kɛ a ye mairiya kɛ a ye premier ministeriya kɛ basila bisimila Musa Mara i bisimila Jose assalamu alaikum an bɛ fo an bɛ lamɛnbaga bɛɛ fo an bɛ dugawu k'i ye i bɛ faso jɔ baara min na kunnafoni ɲuman dili a sɛnsɛnni kaana maaw b'a faamu kan min na an bɛ dugawu k'i Ala k'i bolo mɛn i ka baara la fɔlɔ ye min ye an ye gouvernement kura sɔrɔ an bɛ dugawu de k'u ye Ala ka faso bɔ dingɛ kɔnɔ ka a garijɛgɛ ɲuman k'a d'u ma u bɛ furancɛ fanga min baara la Ala ka a kuncɛ hɛrɛ la Ala k'u kɛ faso jɔbagaw ye Ala k'u kɛ maa ye maa min bɛ jamana bila u yɛrɛ bakun sanfɛ Ala ka bɛn sabati u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dugawu de kɛ gouvernement ye bawo ne bɛ deli k'a fɔ bɛɛ tɛ se ka don gouvernement na minnu mana garijɛgɛ sɔrɔ an ka olu dɛmɛ u ka baara la tumani de don kalo 8 kalo 9 furancɛ fanga in maaw kan ka bila baara la maa minnu b'u ɲɛsin baara dɔrɔn ma u tɛ don yuruku la u tɛ don u yɛrɛ dilanni na u tɛ don u ka tɔn dilanni na u bɛ don jamana dɛmɛni de la an tɛ kuma wɛrɛ fɔ ka fara o kan an bɛ dugawu k'u ye ka tila k'a f'u ye komi ne yɛrɛ y'a fɔ premier ministre ye cogoya min na anw furadama bɛ dɛmɛ kɛ tuma o tuma n'an wulila jamana baara la an bɛ ye kɛnɛ kan an mago tɛ k'a fɔ f'an ka ye jɔyɔrɔ la pour que an ka jamana dɛmɛ donc an b'u ka bila la wa anw n'a ɲɔgɔnna caman fɛnɛ Musa Mara i yɛrɛ ni ce an balima nin tun ye Musa Mara ye hakilila ka fɔ a ye fɛn minnu fɔ a ye fɛn min fɔ faamuya sɔrɔla la min y'an ka jamana kɔnɔna ye ka daminɛ Kayi fo ka taa Kidal jamanadenw bɛ yen minnu a ka kan tuma dɔ la an ka faamaw de kan ka wuli ka taa ninnu kuma ɲɔgɔnya b'a bisikiya ka fɔ Cogɛl Kokala Mayiga yan'a ka kɛ jamana kɔkan kumaw ye ka fɔ k'a bɛ wuli ka taa faamuya ɲini wala ka taa mɔɔw lasɔn a ka minisiri min n'o ye Ablaye Diop ye cɛfɔ ni kanbɛn ale de y'o labɛn wala a b'a labɛnbagaw la min kɔni ye jamana kɔkanko ye Ablaye Diop ale tun ye Ibrahim Bokar Keita ka minisiri kɔrɔ dɔ ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye Mali ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ ye an ye kibaruya minnu sɔrɔ a fɔra ka fɔ ale y'o dɔnnangana ye maa b'a bisikiya ka fɔ n'i y'a ye ani Asimu Goyita u ye Ablaye Diop ta takun b'a la olu fɛ olu ye kulu labɛnnen dɔw ko coalition pour le soutien à la transition nin ye wulikajɔ kulu ye minnu ni olu ko u bɛ jɔ furancɛ fanga sɔrɔlasiw yɛrɛw dɔrɔn tɛ furancɛ fanga jigiya kɔrɔ olu ka kolatigɛla o ye Musa Watara tɔgɔ dɔ ye i n'a fɔ Musa Mara ye fɛn min fɔ sisan o de ye ka fɔ farafarali ni fadenya
ngani kuma yere fana fora Assimi Goïta fe anga ɲɔgɔn sama jɔyɔrɔ ko la anga ɲɔgɔn sama ka fɔ nsema don a la tuma dɔ la hali minnu yɛrɛw b'a fɔ ka fɔ an sema don a la kɛ cogɛli ko kala Mayiga tun ye layidu ta mɔgɔw ye ka fɔ Assimi Goïta tun ye min fɔ a ye ne hakili la ka fɔ an ka donkibaru tɛmɛnen ninnu na cogɛli y'a jira ka fɔ wele bɛna bila bɛɛ de ma o yala mun de y'a kɛ mɔgɔw bɛ mɔgɔ la i n'a fɔ kulu dɔw olu sema don a la ka kɛ kun jumɛn ye tuma dɔ la waati nata ninnu na ɲɛfɔli bɛna kɛ o siratigɛ de la min ye an baaraɲɔgɔnw ye arajo minnu bɛ yen n'o ye an baaraɲɔgɔn ye an t'a lajɛ n'an sera ka o mɔgɔw sɔrɔ min ye gouvernement kura fana sigi cogo ye gouvernement kura sigi cogo kɔnɔ o y'a sigi nin dungana k'a fɔ k'a sigira tiɲɛ kan a ma sigi tiɲɛ kan dɛ parce que u ye fɛn o fɛn fɔ fɔlɔ ko o si ma ɲi u yɛrɛ tilala k'u bɛɛ lajɛlen k'a kɔnɔna na ya dɔw b'a jira kɔni k'a kɛra cogoya min na k'o fana ye hakilila ko de ni jamana tora nin cogoya jamana tɛ ɲɛ koyi k'a fɔ ko min mana wuli n'o ma kun don yɔrɔ sɔrɔ u ka wuli k'a fɔ k'a ma ɲɛ u ka wuli ka mankan ci ni min kun ma sɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ u ka wuli ka mankan ci k'a kɛ cogo ma ɲɛ a ka ko tigi hakilila ye n'an tora ten jamana tɛ ɲɛ dɛ dɔ de b'a to dɔ ta la ni min ma don yɔrɔ sɔrɔ dɔrɔn sitanɛ ka wuli ni min ma don yɔrɔ sɔrɔ sitanɛ ka wuli o tɛ se ka kɛ jamana ye dɛ ne kɔni bɛ min kɔni fɔ gouvernement sigi cogo a ma ɲɛ pewu parce que o y'a kɛ nin dungana ko de a ma kɛ tiɲɛ kan o ye ne kɔni ka fɔli Jogel kɔni a diyara mɔgɔ ye a ma diya mɔgɔ ye jamana ye den dɔ de don Jogel ka problème ye min ye ne bɛ min fɔ a la a kelen tɛ o a bɔra yɔrɔ min a b'a dɔn Jogel bɔra yɔrɔ min a b'a dɔn n'a ma ɲɛ a bolo a bɛ fɔ a ye o bon o mɔgɔw de don k'a fɔ ko an bɛ nafolo ɲini ou bien fɛn u ko kuma u mago b'o de la n'a kisira juguw tɔɔrɔ ma an ka politicien jugu ninnu tɔɔrɔ ma jamana ye a b'a kɛ ko dɔ ye wallahi a b'a kɛ ko dɔ ye mais Mali ye fɛn dɔ ye ni maa o maa nana k'i bɛ jamana i b'a fɛ k'a bɔ bolo la mɔgɔw de bɛ dɔw de bɛ u b'i sen dili tigɛ il faut k'an ka hakili to o de la maliyɛnw yɛrɛ de man kan ka sɔn ma an ŋaniya kɛ kelen ye dɔrɔn a ma ban wa Sowɛli ka premier ministre ya kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a ma bɛn ne yɛrɛ ma parce que fasojɔlaw tɛ o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen gouvernement kura sigi cogo ma ɲɛ parce que fɔlɔ ta sigilen u ye fɛn o fɛn fɔ ko ma ɲɛ o bɛɛ kɛra la u sigilen bɛ k'u lajɛ u ma fɛn fɔ o la ne yɛrɛ kɔni hakilila la sigicogo ma ɲɛ ne fɛ ko tɛ ne hakilina y'o de d'accord bisimila Sogɛli ka nomination ne bɛ se ka hakilila min kɔni di a la komi ni diɲɛ bɛ yɛlɛma maa yɛrɛ bɛ yɛlɛma a nɔfɛ n'o tɛ Sogɛli ninnu bɛɛ ye Musa Tile kɔ kelen jɛgɛ ninnu ye mais kumasiya minnu kɔni bɛ bɔ a da a yɛrɛ b'a dɔn sababu min y'a na premier ministre la a yɛrɛ b'a dɔn n'o y'o M5 RFP kelen ye maliyɛn ɲɛ yɛlɛla sa dɛ maliyɛn ɲɛ coronna yɛrɛ de n'a y'a da dɔ tan nɔ n'a ma ɲɛ o M5 RFP kelen o kelen de bɛ yen nɔ tuguni an bɛ jɛ ka wuli tuguni an ye jɛ ka wuli ɲɛdɔn sa koyi an bɛ jɛ ka wuli tuguni de k'a fɔ k'a bila n'a ma kɛ an ka hakilila ye an ka hakilila ye jumɛn ye an bɛɛ de bɛ faso in kurakuraya jɔsen kura nɔfɛ donc Sogɛli ka nomination a diyara ne kɔni ye nka a ka hakili to kɔni dɛ n'a ma kɛ k'a ɲɛ bolo min ye si don mɔn na o bolo kelen de bɛ si bɔ mɔn na dɛ donc o ye Sogɛli ka nomination ta fanfɛla ye gouvernement kura o kɔni ye sogo y'i ta ye muru y'i ta ye M5 RFP a bɛɛ dira olu ma M5 RFP olu de ka wuli ka jɔ an n'olu jɛra ka wuli ka jɔ min kɛ de ye i bɛ ka fanga juguman bɔ an kunna sisan n'a bara yɛrɛ bɛɛ taara k'a di olu ma n'o ye Sogɛli ale de k'a ka sugandili kɛ fana tuguni ka mɔgɔw sigi ministériya la ka gouvernement kura sigi toujours n ye kuma kelen min fɔ Sogɛli kan o kelen don a gouvernement kelen in kan Sogɛli ka sigilenw don min t'a la k'a kɛ ka ɲɛ dɔrɔn a tigi ka bɔ yen o de ka fisa n'o tɛ ni jɛgɛ kelen ko k'a b'a bɛɛ tun bɛ an b'a bɛɛ gɛn ka bɔ yen a bɛɛ o cogoya kelen ye an ye wuli ka jɔ ɲɛdɔn tɛ dɛ awa an dafɛ jamana bɛɛ b'a la k'an ladege donc ça veut dire que farafinna bina k'a ɲɛ curun ni ala ni olu yɛrɛ ka réseaux sociaux ko ninnu ye wasalam ne bɛ se ka min fɔ ala kɔnɔ o ye nin de ye Sogɛli ka premier ministre y'a ɲɛna yɛrɛ de mais gouvernement sigi cogo o yɛrɛ ɲɛna ne ye Buran Sanogo u b'a fɔ ne ko radio Buran ne ye sɛnɛkɛla de ye i ye kuma minnu fɔ Sogɛli a ye ministre minnu ta ne bolo ministre ninnu a tacogo ɲɛna parce que ne yɛrɛ bɛ Mali gouvernement dɔn kosɛbɛ n bɛ se k'a fɔ depuis Moribo tile fɔ bi mɔgɔ ministeriya kɛ Mali kɔnɔ ale tile kelen ne b'a bɛɛ dɔn a cɛ ni muso i tɔgɔ ni jamu i tun ye so min na tubabukan ni bamanankan mais ko fɔ fɛn tɛ ɲɛ maliyɛn fɛ n'o tɛ gouvernement in tacogo ɲɛna ne tun b'a ɲini maliyɛnw fɛ k'u dusu suma an ka se ka baara kɛ pour que jamana ka bɔ nɔgɔrɔ an ka lafiya ne ye gouvernement min lamɛn ye a ɲɛna a ɲɛ yɛrɛ ma o tuma maliyɛnw k'u dusu suma parce que Sogɛli yɛrɛ na ministeriya la foyi ma tiɲɛ a bolo an kɔni y'o dɔn ne yɛrɛ ka mɔgɔ choisilen tɛ dɛ mais foyi ma tiɲɛ a bolo a ka ministeriya kɔnɔ donc n b'a dɔn n'i y'a kɛ chef de gouvernement ye baara bɛ ɲɛ kosɛbɛ mun ye gouvernement kura ye bon ne fɛ a sigicogo ɲɛna parce que Barack Obama yɛrɛ y'o de fɔ waati dɔ la l'Afrique, le problème de l'Afrique n'est pas un problème d'hommes. C'est pourquoi il a dit que l'Afrique n'a pas besoin des hommes forts, mais l'Afrique a besoin des institutions fortes. Voilà. Donc, moi, gouvernement,
donc fɛn fɛn bilala place min na ne bolo a bɛɛ place ka ɲi donc an bɛ dugawu kɛ ala k'u fanga se ala k'u fanga se. Sukala Kokala Mayiga ale ka transition premier ministre kura ye e ka hakilina ye mun ye o kan? Ouais, ne bolo ne ye hakilina fɔ o kan ka ban. Sukala Kokala Mayiga est un homme valable quoi. C'est un patriote, baarakɛla de don. Donc kalan b'a la, a dɔnniya b'a la, expérience b'a la. Parce que gouvernement ka dɔgɔ, alors kabi Musa ka fanga tiɲɛna, bon gouvernement ka dɔgɔ k'a ma don min na. Donc min ye jamana, a bɛ jamana dɔn, cɛkɔrɔba don, a bɛ jamana dɔn. Alors expérience b'a la. Donc ne bolo alors ni an y'a mɔgɔ kelen tɛ se koyi. Mɔgɔ kelen tɛ se dɛ. An y'an fanga fara ɲɔgɔn kan a bɛ se. Parce que an ka jamana Mali dama tɛ farafin jamanaw ka terikɛ problème fɔlɔ ye mun ye? O ye bɛnbaliya de. Munna an ka kɛlɛmasaw yɛrɛ dɛsɛra tubabuw la? O bɛnbaliya kelen de don. Donc n'an ma bɛn jugu bɛ san bamananw b'a fɔ ten ko ni dɛnɛn cira ko basaw bɛ don. Donc an yɛrɛ dama f'anw de ka bɛn fɔlɔ. Donc n'an bɛnna a ka ca la an bɛ se ka fɛn kɛ. Nka n'an ma bɛn an bɛ jigila mɔgɔw la Français a dɔrɔn ta Français tɛ o Mali problème ye maliyɛnw yɛrɛ de ye. Tiɲɛ ye min ye o y'o ye quoi. Mali problème ye maliyɛn yɛrɛ de. A daminɛ an ka du kɔnɔ bi. Du jumɛn bɛ yen ko dutigi bɛ se a ka du la bi. Dugu jumɛn bɛ yen ko dugutigi bɛ se a ka dugu la bi. Jamana jumɛn bɛ yen ko jamanatigi bɛ se a ka jamanadenw na bi. Donc yanni ka ji mɔgɔ la jigi yɛrɛ la quoi. C'est pourquoi an ka karamɔgɔba dɔ y'a fɔ ka kumaw la ko yanni ka i yɛrɛ ɲininka ko faso ye mun kɛ ne ye. Ko i k'i yɛrɛ ɲininka ko ne ye mun kɛ faso ye. Donc f'an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ɲininka. Donc ne ye mun kɛ faso ye, ne ye mun kɛ faso ye. O la ɲɔgɔn jalaki bɔ yan b'o dabila. Sukali Kokala Mayiga est un homme valable quoi. C'est un patriote. Baarakɛla de don. Ayiwa mɔgɔw bɛ kan b'a dɔn mɔgɔw bɛ kan lamɛn. Maintenant ne hakilina de ye nin ye. Ne hakilina de ye nin ye. Ni ne hakilina ma kɛ kelen ye. Donc n'i ye dɔ fɔ bon ka ca la o y'i ka faamuya dan de ye. Sinon hakilina ko de don. A ma fɔ ko ne ta yen don jagoya la. Mais nin ne ka faamuya de ye. Hakɛto b'a la. Sallallahu Sogɛl ka tagali ne bɛna min fɔ o ye n ka hakilina cadre ɲuman de don Mali cadre don presque a ye gouvernement ninnu bɛɛ kɛ donc min b'a kɔnɔ a b'a bɛɛ dɔn mais kumaba ani baara tɛ kelen ye parce que mɔgɔ bɛ mɛn kuma na mais n'i donna baara la f'i ka walen kɛ n'a ye action ye n'a ka ɲi o don n'a ma ɲi an fana b'a fɔ sinon kojugu tɛ o a bɛ jamana in dɔn a b'a fɛn bɛɛ dɔn. Tiɲɛ kɔni na Sogɛl ka ministère ma diya ne ye a ma diya ne ye bi a ma diya ne ye sini. Parce que gɛlɛya fɛn fɛn b'an ka jamana in kɔnɔ a bɛɛ ju ye Sogɛl ninnu de ye wa a ka Sogɛl yɛrɛ to Mali kɔnɔ Mali tɛ ɲɛ tant que Sogɛl bɛ Mali kɔnɔ fo ka taa diɲɛ wili Mali tɛ ɲɛ wa nin kɛra nin u y'u cɛsiri na nin jar'u la ta u ye sɔriyɔrɔ sɔrɔ hali ni mɔgɔ wɛrɛ sigira n'u ma sɔriyɔrɔ sɔrɔ dɔw u bɛ balawu wuli kɛ fo ka taa sɔriyɔrɔ sɔrɔ tiɲɛli fɛn fɛn b'a bɛɛ Sogɛl a ma diya n ye pewu walayi Sogɛl tɛ to Mali kɔnɔ Mali ka ɲɛ yɛrɛ. Sogɛl sigili premier ministre a diyara ne a ma foyi tiɲɛ ne kɔni an bɛɛ maliden de an bɛɛ ŋaniya ye kelen gɛlɛya jugu min b'an dara ka se. Ayiwa i ye ɲininka min ye Sogɛl Kokala Mayiga ale kɛlen premier ministre ye ne hakila kɔni ye min ye a la m'a fɔ a ma ɲi a ka sabu ka da kan Sogɛl Kokala Mayiga maa min don Mali ko kunnafoni na maa jolen don parce que Mali yɛrɛ démocratie a daminɛna a ɲɛna tile minnu tɛmɛna su minnu tɛmɛna a bɛɛ lajɛlen kɛra a ɲɛna donc ka sanga a ka jolenya ma hakili la maliden sago ye min ye o dɔn bɛ a la sabu ka da kan mɔgɔw kun bana fanga min na o fanga dafiriba o maa ɲɛnama dɔ kɛra a yɛrɛ ye donc n'a bɛ maliden sago dɔn yɔrɔ baara in a kan ka nɔgɔya a bolo i tɛ fɛn min dɔn o de kɛcogo bɛ i kamana guwa mais a dɔn min bɛ ale la yan'a kana a nane a man kan ka gɛlɛya a bolo ayiwa n bɛ min fɔ ka fara o kan parce que transition fanga ye fɛn dɔ olu de kan ka kalafili nata labɛn ka président sigi président min bɛna kɛ Mali maraba ye transition kɔfɛ o ni ɲɛ waati tɛmɛnenw jateminɛ ale Sogɛl kelen a tun bɛ fanga ɲininaw fɛ o kɔrɔ ye fanga dun ye fɛn n'i y'a ɲinini daminɛ tant que n'a ma sɔrɔ i tɛna i bolo fila jigin ale kɛlen furanjɛla fanga in premier ministre ye fanga ɲini min kan ka labɛn a bɛna se ka neutralité kɛ wa neutralité ye jumɛn ye kana kɛ maa fɛ ka ban maa na kana kɛ fan kelen ji dɛmɛba ye ka i kɛ yɔrɔnin kelen i tɛ kini fɛ i tɛ numan fɛ a na se ka o kɛ wa o de jɔrɔ bɛ ne la a ka premier ministeriya in kɔnɔ sinon ko tɛ k'a fɔ ko ne ye min kɔn gouvernement min sigira Sogɛl Kokala Mayiga fɛ a ka ɲi a ma ɲi n tɛ se ka o fɔ sabu ka da kan maa minnu b'a kɔnɔ n t'a bɛɛ lajɛlen dɔn n bɛ minnu dɔn a la damadama b'a la tiɲɛna hali ni o tɔgɔw fɔ n ka tanu de bɛ minnu kan parce que n'olu ye Mali ko in na ka tɛmɛ u ye waati minnu kɛ ka tɛmɛ a kɛra waati ye min ye suwakala min ye nɔbɔ maliyɛn si ma ɲinɛ min kɔ o maa damadama bɛ a la o furanjɛla fanga in maa minnu talen filɛ a gouvernement in fana na o fɔra minnu kɔ olu
olu tara tacogo minnu na min kɛra olu la wala min fɔra olu ye u tulo ye o mɛn hakila o na kɛ taama sira ye min b'a to u tɛna bɛn fili kɔnɔ fili min bɛ maliyɛn fujeni an bɛ dugawu de kɛ sa olu minnu sigilen filɛ ka baara minnu kalafa aw ma ala k'a kɛli hakila ɲuman d'u ma n'a dusu maliyɛn bɛ wasa min ɲini ala ka o kɛ o wasaw deba ye nin ye ne hakilaw ye ɲininkali 3 in kan n'o ye Cheval Kugala Mayiga ka fɛngɛ ye premier ministre ye bon ne bɛ se ka fɔ a diyara ne parce que a kun bi fɛn kɔnɔ ministre bulon kɔnɔ i bɛ ka tile do je sais pas a kun comme a kun wulila i bɛ ka contour la a dun kun bɛ tiɲɛ ne kan sisan a sigila vraiment a diyara ne yɛrɛ de fɛn min ye gouvernement kura min sigila an fɛ gouvernement kura in kɔni an bɛ dugawu de kɛ sinon tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la dɛ an b'a fɔ a fana ka ko lajɛ dɔɔni an kɔni tɛ ɲɔgɔn jogo dɔn fɔlɔ mais a ka ko lajɛ hali sisan a ka ko lajɛ a yɛrɛ bɛ maliko bɛɛ kalama déjà a ma se mɔgɔ k'a fɔ k'a bɛ kuma wɛrɛ fɔ a ye a yɛrɛ b'a bɛɛ kalama a bilala min kama a ka kilo ma dɔrɔn a fana kana kɛ tɔw ta si ɲɔgɔnna ye o de kun ye ne hakilinata ye. Sogoli Kugala kɛra premier ministre ye an kɔni a diyara n ye a bonyana n ma donc an bɛ min fɔ a ɲɛna a ka baara kɛ dɔrɔn parce que a ka kuma cayara depuis ni ko daminɛna a bɛ jama ɲɛma fo k'a se sisan ma bon a ka kuma kɔni cayara bon kuma caman an t'o kɔ de an bɛ baara de kɔ a ka fɛɛrɛ k'a ka baara kɛ bon mɔgɔ y'a bila minɛn min kɔnɔ a ka minɛn fa a kana kɛ fɛn wɛrɛ gouvernement kura min sigira an b'a ɲini fo ka cɛsiri u ka baara kɛ parce que waati bɛ coup d'état Mali kɔnɔ vraiment Mali sɛgɛnna Mali ɲanina an ka lajɛ an ka dɔ bɔ coup d'état in na an ka baara kɛ an ka yɛrɛ ko dabila an ka kɛ maliko ye n'an ma yɛrɛ ko dabila ka kɛ maliko ye Mali ti bɔ nɔgɔra y'a faamuya an ka maliko yɛrɛ ko dabila an ka posita ko dabila an ka yɛrɛ ko dabila an ka cousine ko ni tonton ko ni tanti ko an k'olu bɔra an ka kɛ maliko ye min kɔni bɛ ne bolo ka fɔ ye o y'o ye. min ye ministre gouvernement min sigira sisan vraiment ne ye maa y'a kɔnɔ minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ faso ka ɲɛta fɛ ministre caman bɛ yen o ministre kɔni ne y'u ye u ka baara kɔni a ye ne ɲɛ fa kosɛbɛ sangaw kɔni ye marche kɛ bi ka gouvernement kura soutenir kaba u ye marche kɛ jeunesse n'o ye plateforme de jeunes u farala ɲɔgɔn kan ka marche kɛ ka taa lettre de doléance di an ka gouverneur kura ma min ye colonel Ousmane Sangare o kɛra bi sɔgɔmaden na sankaw yɛrɛ fɛ yan donc u y'u ka soutien ta ka gouvernement kura yɛrɛ sɛgɛrɛ fɔlɔ k'a sɔrɔ u ma baara yɛrɛ daminɛ u b'a jira k'a fɔ gouvernement kura a sigili jara sankaw ye an b'a fo min ye ayiwa an ka gouvernement sigili kura ye k'a fɔ Sogɛli kɛra premier ministre ye alhamdulilayi an b'a fɔ a bɛnna ma bawo mɔgɔw tun y'a jira k'a fɔ ko ale bi se jamana in kɛ kow kɛcogo la bawo a delila ka jamana in kow kɛ ka tɛmɛ o tuma an bɛ ala de deli a ye fanga kura min ta ala k'a ɲɛ bolo Mali tɔ in ta kɛra duwawu don de an bɛ jɛ ka duwawu de k'a ye n'i y'a ye an bɛ ɲɔgɔn kɔ bila o bɛɛ ye yɛrɛ dama ko min ye Cheval Kugala Mayiga ale kɛlen premier ministre ye ne hakila kɔni ye min ye a la m'a fɔ a ma ɲi a kan sabu ka da kan Cheval Kugala Mayiga maa min don Maliko kunnafoni na maa jolen don parce que Mali yɛrɛ démocratie a daminɛna a ɲɛna tile minnu tɛmɛna su minnu tɛmɛna a bɛɛ lajɛlen kɛra a ɲɛna donc ka sanga a ka jolenya ma hakili la maliden sago ye min ye o dɔn bɛ a la sabu ka da kan mɔgɔw kun bana fanga min na o fanga dafiriba o maa ɲɛnama dɔ kɛra a yɛrɛ ye donc n'a bɛ maliden sago dɔn yɔrɔ baara in a kan ka nɔgɔya a bolo i tɛ fɛn min dɔn o de kɛcogo bɛ i kamana gan mais a dɔn min bɛ ale la yan'a kana a nane a man kan ka gɛlɛya a bolo. gouvernement kura min sigira an bɛ duwawu kɛ gouvernement kura in ye ala k'u dɛmɛ se wɛrɛ tɛ anw ye duwawu kɔ anw ye kɔfɛmɔgɔw ye an bɛ duwawu de samu ma ala k'u dɛmɛ gouvernement kura in diyara an ye an bɛ jɛ ka duwawu de kɛ an bɛ fɛn o fɛn fɔ malidenw ye u k'u jija an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la an ka ɲɔgɔn fɔfɛ kumaw dabila an ka ɲɔgɔn ɲɛngoyaw dabila an ka jɛ ka gouvernement kura in dɛmɛ ko ala ka jamana in ta fanga d'u ma ala ka fantanw hinɛ don u la ka jamana yɛrɛ hinɛ don u la o de ye Sogɛli sigiri premier ministre a diyara ne a ma foyi tiɲɛ ne kɔni an bɛɛ maliden de an bɛɛ ŋaniya ye kelen gɛlɛya jugu min b'an dara ka se ka bɔ n'o ye insécurité donc a fɔlɔfɔlɔ y'o fɔlɔ mɔgɔninfinw ni kisi n'u ka lakana vraiment n'u sera ka na ni stabilité yɛrɛ jamana kɔnɔ mɔgɔw k'u yɛrɛ kun sɔrɔ donc o de kɔni ka di ne fɔlɔ. Sogɛli ka a ka premier ministre ya bon ne kɔni bɛ se ka min fɔ a la dɔrɔn donc olu de ye mankan kɛ k'a fɔ ko président ka taa donc n'ala kɛ ko président taara a bɛɛ taara ka d'u yɛrɛ ma sa donc a bɛɛ b'a yɛrɛ bolo démissionneli taara donc a tɛ taa yɔrɔ si a bɛɛ b'a yɛrɛ bolo yen nɔ donc a bɛ min kɛ sisan donc o de donc jamana bɛ se ka lafiya a ka jamanadenw t'a lamɛn u ni jamanadenw ka kɛ da kelen don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donc ka ɲɔgɔn faamu jamana bɛ se ka lafiya cogo min na donc k'a fɔ ko n denmisɛnnin na ou bien n taara ye o ci t'a la dɛ a nana de olu de mankan kɛ a wulila donc ale nana donc a bɛɛ b'a bolo yen nɔ o y'o yɔrɔ ye. Sogɛli Mayiga ka nali bon a kɔni a ma kɛ ne hakilina ye
mais parce que gouvernement ke ka tɛmɛ bon a ma ka nɔ foyi ne yɛrɛ kɔni ma ka nɔ foyi k'a ye dilanli kɛ min na mais n'a ma ɲɛ k'a kɔni nana ka ban a k'a ɲɛ tilen baara ma sinon a kɔni ma kɛ ne ka hakilina ye gouvernement kura min sigira an bɛ dugawu kɛ ala k'a k'an ka ɲɛta ye o kɔni bon ne kɔni bolo a ka fisa n'an ka taaɲɛ min bolo ala k'o sabati o de kun ye ne ka hakilina ye. Sogɛli ka premier ministre bon o kɔni ne kɔni bolo o de ye ko in yɛrɛ taabolo ɲuman ye Sogɛli ka kɛ premier ministre o de ka di ne ye voilà bon fanga kura min bɛ yen bon komi u sigila sisan de donc an bɛ u ka ɲɛta an b'a baara taabolo jateminɛ fɔlɔ n'u bɛ se ka dilan n'u tɛ se ka dilan an bɛ se ka fɛn fɔ o la quoi parce que gouvernement sigila sisan donc an tɛ se ka girin ka kuma u kan n'u ma baara daminɛ. Fɛn min ye Sogɛli ka premier ministre ye ne hakili la a cogo ɲɛna parce que M5 ye a ka kɛlɛ kɛ pour que yɛlɛmali de kana o kɔnɔna na yɛlɛmali tɛ se ka kɛ tant que ni minnu ye yɛlɛmali kuma fɔ n'olu sen ma don a la donc ne yɛrɛ kɔni fɛ o cogo ɲɛna kosɛbɛ an bɛ sigi k'u lagɛ de parce que an bɛ yɛlɛmali de fɔ bɛɛ bɛ yɛlɛmali in de fɛ bi ayiwa ala ka se ka fanga d'u ma ka hakilila ɲuman d'u ma u bɛ ka mun f'u da la o kuma u ka se k'o kɛ maintenant mun ye gouvernement kura in ye ne yɛrɛ ka yeta la bon pour le moment a ka ɲi parce que an tɛ se ka jugement ba kɛ fo an k'u ye baara la fɔlɔ n'o tɛ jateminɛ mun kɔni an ye mun ye fɛn a tɔgɔ di lisi mun ye a ka ɲi an bɛ dugawu kɛ kuma ala ka a ta fanga d'u ma kuma cɛsiri u ka cɛsiri de far'u bolo da kan parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan Mali kɔni ayiwa a ɲɛmɔgɔ kɔni i tɔgɔ man di dɛ i tɔgɔ man di parce que réseaux sociaux ye fɛn bɛɛ yɛlɛma fɛn bɛ fɔ i ma ayiwa i ma mun kɛ o la e de b'i cɛsiri sisan i bɛ wale fɛn o fɛn kɛ o kuma i ka a bɛɛ kɛ ni jɛlenya ye i b'a bɛɛ kɛ ni tilennenya ye voilà donc hakilila nin ye ne ka hakilila ye. N'i ye ne ɲininka Sogɛli ka premier ministre ya la bon ne bɛ sɔn k'a fɔ n ko a ɲɛna sababu la M5 de kɛra sababu ye min y'a to cɛkɔrɔba ka fanga bɔra yen bon n'olu ka fanga bɔra yen jagoya ni minnu kɛra sababu ye ka o gaziw n'o nɛnɛ ni o funtɛni minɛ a ka kan olu le ka na jamana marali la parce que hakilina min tun b'olu ma ni kɔrɔma in kɛcogo ma ɲɛ olu le bɛna ka na fɛn kura kɛ min b'a to jamanadenw b'a dɔn ko yɛlɛmali bɛ se ka kɛ n'i y'olu bila kɛrɛfɛ c'est comme si i ma baara yɛrɛ ɲuman kɛ quoi o la ne yɛrɛ kɔni bɛ se ka fɔ tare parce que ni M5 nana parce que M5 ka laɲini kun ye yɛlɛmali min ye an bɛna sigi k'o laɲini de lagɛ sisan ni mɔgɔ sɔrɔla min surtout Sogɛli ye mɔgɔ ye a ye sira min minɛ a ma tile kelen a m'a bila bon comme fanga kɔni bɛ mɔgɔ yɛlɛma mais an bɛ sigi k'a lagɛ a bɛ se ka na ni yɛlɛmali min ye jamana kɔnɔ quoi. Basila an bɛna bi taratadonya dɔnkibaru a seereyaw an bɛna olu jɔya n'o tɛ seereyaw ka ca ni ala ye don nata ninnu jira na an bɛ wuli ka jamana politiki tɔnɲɛmɔgɔw caman sɛgɛrɛ an ye baro sigi ɲini ni caman ye o mɔgɔw la i bɛ ka nɔfɛ minisiri dɔw b'a la minnu olu fana tun y'u kɔnɔjɛya Ibrahim Boubacar Keita ye u tun kɛra jɛɲɔgɔn ye u n'a ye baara kɛ fo ka se a ka fanga fila a ka fanga firi waati ma hali minnu yɛrɛw bɛ yen minnu y'a ka fanga kɛlɛ mɔgɔw bɛ olu la hali n'a y'a sɔrɔ olu ye fanga kɛlɛbaw ye olu kɔni sema ye minisiriko la maa o maa bɛ yen n'an da sera n'an y'olu lasɔrɔ an bɛna ninnu bɛɛ lajɛlen fɛla ɲininka nafa min bɛ o la o ye ka fɔ n'a fɔra ka fɔ jamana in mara ka kɛ marada yɛlɛlen ye i n'a fɔ Musa Mara y'a jira cogo min hali bɛɛ sema don a la bɛɛ da ka kan ka don a la politikitɔn tɔw fana y'o de fɔ fɔcogo la aw yɛrɛ ye PPR ka kuma mɛn don nata ninnu na an da bɛna se jamana marakulu dilanlen a mɔgɔ tɔw minnu ka seereya b'an bolo Kiyankaw Kucalakaw Sankaw Kayi mara Kulukoro mara Sikaso mara Segu mara fo ka se Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni mɔgɔ minnu n'olu bɛ jamana kɔkan n'u b'a fɛ k'u ka hakilinata di u bɛ se k'a ka hakilinata ci Basila ka WhatsApp kan anw tɛ WhatsApp ni an tɛ se an t'a fɔ cogo dɔn n t'a dɔn WhatsApp don wa WhatsApp de don wa a mana kɛ fɛn o fɛn ye aw minnu bɛ jamana kɔkan a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ye aw bɛ se ka Basila aw bɛ se k'a sɔrɔ WhatsApp kan 79 08 00 77 79 08 00 77 n'aw ye WhatsApp dayɛlɛ dɔrɔn a b'aw ka hakilinataw aw bɛ Mali fan o fan fɛ aw bɛ diɲɛ fan o fan fɛ a kɛra lamɛrikɛnw ka gun ye o a kɛra Mali ta ye o a kɛra farafinna ta ye o a mana kɛ diɲɛ fan wɛrɛ ye n'aw b'a fɛ k'aw ka hakilinata di nin ko in kan a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye n'o ye gouvernement kura sigilen nka yanni gouvernement kura sigilen cɛ Sogɛli Kokala sugandili min kɛra Asimu Goyita fɛ
aw yɛrɛ y'a ka kuma mɛn sabu min y'a to u ye cogɛl sugandi a tun ye ɲɛfɔli k'o la an ka dun kibaru nata ninnu na an bɛna segin ni kibaruya ninnu kan o ye gouvernement o ye cogɛl sugandilen jamana marakulu kura min dilala yala komi a ye ɲɛfɔli min kɛ bi aw ye hakilina jumɛn sɔrɔ a la faransi yɛrɛ k'u ka kɛlɛcɛw bɛ bɔ mali dugukolo kan ni ala ye sinido kibaru jarana an bɛna segin Emmanuel Macron ka dantigɛli kan ani cogɛl kokala mayiga yɛrɛ ye hakilina minnu fɔ bita bɛna ko ye a ye a ka cakɛkulu sigi waati min ani minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛna boli cogo min cogɛl kokala mayiga an k'ale lamɛn kuntilenna minnu b'a la ani Asimu Koyita y'a bila ci minnu na a bɛ jamanadenw ka ci minnu na aw ye politikitɔnw ka fɛla lamɛn yala jaabi jumɛn bɛ cogɛl kokala mayiga bolo sabu min ye cogɛl kokala mayiga ye juin kalo tile 7 tɛmɛnen n'o bɛna kari tɛmɛnen ma sabu juin kalo tile 13 tɛmɛnen n'o bɛna kari tɛmɛnen ma cogɛl kokala mayiga a ka baara kɛ kɔlɛ n'o ye conseil du cabinet u ye ɲɔgɔn dalajɛ cogɛl kokala mayiga da sera fɛn min ma o ye ka yɛlɛma don mara la a tun bɛ kɛ kɛcogo kɔrɔ minnu na ko k'o dabila pewu yan'a bɛ minisiri ninnu bila ka t'u ka ci la a ye bilasirali kan ni jagasirikan caman f'u ye a ka laɲini kɔnɔguwan laɲini dɔ ye fɛn min ye o de ye lakana bɛ se ka sabati cogo min yɛlɛma minnu kan ka don jamana jɔli a dabali n'a fɛɛrɛtigɛ la yɛlɛma minnu kan ka don fangabondasow ka baara la ni fana fangabondasow sigili la sugandili min n'o kan ka kɛ n'o ye jamanadenw bɛna maa minnu sugandi a da sera fɛn min fana ma o ye jamana bɛ baara ni musaka minnu ye o musaka kana kɛ musaka lahawtaw ye minnu bɛ jamana nafolo buruja a ko furuba baara ni furuba ca bita kɔ bita ɲɛ a bɛ kɛ ni tilennenya ni ladiriliya ye a ko n bɛ jamana buruja n bɛ jamana sariyaw kankɔrɔ sɔsɔ n b'o kɛ fɛn ti bɔ a la o bi dabila pewu a ko jamanadenw u segin bɛ ka wasa minnu kɔnɔ yɛlɛma minnu don u ka hadamadenya na o yɛlɛma ninnu jɔdaba bɛ faw la a ka baara bɛna kuntilenna minnu ta o ye o hakilina fɔlɔ ninnu ye a y'a jira k'a fɔ an ka jamana sɔrɔlasiw u bɛ jamana kumabɔli kɛlɛ minnu na ko dabali kura ni fɛɛrɛ kuraw natigɛ mali fɛ min b'a to jamana mara yɛrɛ bɛ se ka segin mali dugukolo fantan naani fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ minnu bɛ yen ni lakana sabatibaliya o kolokololen don a yɔrɔ kofɔlenw na a ka laɲini filanan o de ye k'a fɔ jamana marabaw fo u ka u cɛsiri min b'a to jamana in bɛ sira minnu kan yɛlɛma ka don jamana joli siraw la k'a ladilan cogo kuraw la a bɛ fɔ minnu ma nanzarakan na ko refondation a y'a ɲini fana yɛlɛma minnu kan ka don jamana dabali ni jamana joli dabali ni fɛɛrɛtigɛ ani fangabondasow la a y'a jira k'a fɔ a tɛna mɛn jamana bɛna forobasigiw kɛ a bɛ fɔ min ma assise nationale fɛn min b'a to mali in bɛ ladilan ani fɛɛrɛ boloda kuraw la a ko tɛ taa fɛn min kɔ fo bɛɛ k'i kɔnɔnjɛ fasoko la ka jamana in a bɛ dako min kan jɔnjɔnna bɛɛ k'i ka hakilinataw wa gɛlɛya minnu bɛ mali kɔnɔ gɛlɛya in ka dun ka se hakɛ min ma fɔɲɔgɔnkɔ ni woyɔ minnu ani degun minnu lahalaya minnu mali sigilen don a sanbara kɔnɔ mali sigilen don a sensabara kɔnɔ fo ka bɛɛ ka jɛ ka da don o la jamana kan k'i banba ni minnu ye kɔnɔguwan minnu bɛ u bɛ wuli ko minnu bɛ ni ɲɛma sɔrɔ a la jamana bɛna corun ka taa fɛ hali minnu ye jamana yɛrɛ baara kɛ bondasow ye u lafɔgɔyali min kɛra dabali ni fɛɛrɛ minnu kan ka sɔrɔ o la cogɛl kokala mayiga a ko olu minnu ye jamana marabaw ye u bɛna dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min b'a to jamanadenw politiki sira kan baarakɛlaw ka hakɛ ɲini sira kan jamana yɛrɛ kɔnɔguwanko wulili sira kan bɛɛ ka jɛ ka ɲɔgɔn faamu o kow bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ min bɛ se ka na ni basigi ye jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛɛ hakilila ka tigɛ danaya bɛ se ka segin mali kɔnɔ cogo min b'a to yɛlɛma minnu ko fɔra olu bɛ se ka kɛ cogo min yɛlɛma minnu bɛ yen wala jamana yɛrɛ a dilalen waleba minnu bɛ yɛlɛma minnu kan ka don o la o dɔ ye jumɛn ye o de ye jamana bɛ se ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ cogo min b'a to fanga bɛ cɛma bɔ cogo la cogo min b'a to jamana yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen minnu y'a yɔrɔ sigibaw ye u ka yɛrɛ mara u bɛ se ka lawaleya cogo min o tɛ taa fɛn minnu kɔ o ye politikitɔnw u ka sigi ka n'u ka sariti dilenw o bɛ se ka lawaleya cogo min sariya minnu bɛ wutekow ɲɛnabɔ kɛlɛ minnu n'u bɛ
cikɛlaw ni bagangɛnaw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a jira k'a fɔ min ye wute ko ye a ko bɛ ɲɛnabɔ cakɛbondaso minnu fɛ k'a bɛɛ yɛlɛma ka kɛ cakɛbondaso kelen i n'a fɔ politikitɔnw ani jamana dugulenw ni forobamaw bɛɛ lajɛlen u da u ka o da wa u bɛ kuma minnu fɔ a ko dabali ni fɛɛrɛ ka tigɛ min b'a to jamanadenw bɛ wute kɛ ni sɛbɛn min ye o wute sɛbɛn ninnu ani wute kɛcogo ninnu u bɛ se ka kɔlɔsi k'u lakana cogo min a ko jamana dantigɛli ni sigikan sariyasun n'a ma ɲɛ k'a fɔ yɛlɛma bi don a la yɛlɛma yɛrɛ kan ka kɛ ni maliden bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw ye cɛfɔ ni kanbɛn n'o ye sɛbɛn min mali ni marifatigiw u y'u bolonɔbila kɛ sɛbɛn min na u bɛ se ka lawaleya cogo min hali ni segin bɛ kɛ hakilimaya kɔnɔ bɛnkan in wale dɔw kan min kɔni ye n bɛ jamana sariya kankɔrɔ sɔsɔ n b'a kɛ fɛn ti bɔ a la o kɛra foroba nafolo juguyali ye o kɛra tɔɲɔni ye o kɛra sariya kankɔrɔ sɔsɔ walew ye o kɛra marakɛjugu ye o fo mara yɛlɛma de ka don a la cokɛli da sera nin bɛɛ lajɛlen ma bamanankan na anw sera ka minnu tɔmɔ k'a fɔ aw ye o ye nin nka basi la komi a yɛrɛ ye dantigɛli kɛ bamanankan na kuma in kuntala ka jan kosɛbɛ an t'a yɛrɛ lamɛn n'o ye cokɛli ko kala mayiga yɛrɛ ye ka aw fo ka waliɲuman dɔn yani n ka kuma daminɛ n b'a fɛ an ka duwawu kɛ maliyɛnw minnu sara kirisi in kɔnɔ finitigiw ani sibiliw an ka président kɔrɔ fila président Musa Traoré ani Amadou Toumani Touré ani Soumaïla Cissé chef de file de l'opposition ala ka hinɛ u la ala ka yafu ma k'u dayɔrɔ suma colonel Assimi Goïta transition ɲɛmɔgɔ jamana ɲɛma a y'a ka danaya da ne kan ka ne kɛ premier ministre n b'a fo la ka waliɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ a ye danaya min da ne kan ne ka n'o déçoit k'a fɔ ko maliyɛnw bɛɛ ɲɛ bɛ ne na bi ne ɲɛna Mali histoire kɔnɔ ne nomera situation min na a man ca premier ministre min ka nomination jamanadenw y'u ka espoir ba da kan o de la n bɛ président fo ka waliɲuman dɔn k'a fɔ aw fana aw ministre président ni ne a y'an ka danaya da aw kan pour que aw ka fara ne kan à partir de maintenant baara min bɛ kɛ o tɛ ne ka baara ye o ye an bɛɛ ka baara don la solidarité gouvernementale aw kelen kelen o n'aw bɛ baara min na premier ministre bɛɛ ka baara don n b'a fɛ k'aw fo ka waliɲuman dɔn parce que waati aw kɛra ministre waati min na Mali histoire contemporaine kɔnɔ c'est-à-dire maliyɛnw ka espoir min bɛ aw kan a ka girin kojugu ne dalen don a la aw bɛ s'a kɔrɔ k'a fɔ ko ka kɛ ministre ye o ye charge ba dɔ ye a ka girin kojugu parce que ministeriya i n'a fɔ komi i ye jɔn de i bɛ jɔnya la danaya de dara e kan danaya don a tɛ di e ma siɲɛ kelen don o don tile o tile i ka baara kan ka yira ko danaya min dara e kan o danaya min y'a da e kan a ma fili k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ maliyɛnw kan bi dimi min b'u kɔnɔ min b'u kan bi o de b'a kɛ u sigilen bɛ yen u ka espoir ba de bɛ gouvernement in kan an kan ka ko bɛɛ kɛ ko bɛɛ an ka n'u déçoit an man k'u déçoit an tɛ se k'u déçoit fana maliyɛnw caman bi n'i ye ɲininkali kɛ u dalen don a la ko gouvernement in bɛna Mali bɔ nɔgɔ la maa caman ye ci bila n ye k'olu b'a dɔn ko Mali ka di kɔrɔlen Mali bɛ sigi o situation la mais a bɛ daminɛ a base bɛ bila gouvernement de b'a base daminɛ hali n'an tɛ a laban an de b'a base sigi aw de b'a fondation sigi fondation dun n'a a ɲɛna so bɛ ɲɛ o citoyen caman bɛ yen malidenw caman bɛ yen u bɛ ka duwawu kan ye ala ka ko nɔgɔya ma mais a caman bɛ yen fana u bɛ sikasika u b'a fɛ k'an ye fɔlɔ k'an to baara la dɔ wɛrɛ bɛ yen min dalen t'an na bɛɛ ye maliyɛn ye an kan ka baara kɛ bɛɛ tɔgɔ la an tɛ Mali fantɔ ye gouvernement ye an ye maliyɛnw bɛɛ gouvernement ye an bɛ baara kɛ bɛɛ tɔgɔ la an de kan ka baara kɛ pour que minnu bɛ sikasika ani minnu dalen t'an la sikasika in a ka ban minnu dalen t'an la fana u ka tila k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ne kun dalen t'u la mais u bɛ se baara la u bɛ dɔ k'a fɔ ne kun b'u contre la mais sisan ne ɲɛ b'a la ne kan k'u dɛmɛ u bɛ bɔ an de la an ka baara kɛ cogo o tɛ se k'a kɛ n'an ma n b'a fɔ tubabukan na ka tila ka yɛlɛma une gouvernance de rupture et d'exemplarité o kɔrɔ ye baara kun bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen an kan ka tigɛ fewu ka méthode kura dilan an yɛrɛ ka exemple di ni ministre ni président ye exemple di jamanadenw bɛ se ka tugu kɔ o fana pour que a ka se ka kɛ jamanadenw tɛ fɛn minnu fɛ minnu ye Mali tiɲɛ minnu y'a kɛ jamanadenw tigɛra état la sisan u t'a bonya hali ɲɛmɔgɔw kumana u t'u lamɛn an ka ko bɛɛ kɛ u ka ban mais pour que a ka ban an yɛrɛ ka baara kɛcogo an kɛcogo an kumacogo o de y'a daminɛ ye n'an y'o kɛ fana gɛlɛya min bɛ yen an kana siran ni gɛlɛya min bɛ on doit l'attaquer de front
angana sira ante segi ko ante ira ni geleya min be il faut l'attaquer de front nama bosira la ka teme amba contourner mais Mali be sira soro mba don fana ko Malion chama unye bana gwanim bena munde fo abena munde ki amba don ko transition wati kungurundi a wati mancha donc pour que baraka se ka nye antena ko beke ambe priorité de sugandi mun kanga ke foro pour que transition a kanye o priorité e muni foro lakana ka lakana sinsin ka sabati jamana ko priorité flana e mun réforme politique et institutionnelle politique ni élection ni sharia o be minum be politique be tasira minka o kanga réformer sharia kuraw ka dila malion be sharia minunka no kera ambe élection nyuma organisé pour que mogo min beta président yala min beta député yala o ka don tigi malion de yata yurgu mata ka sigi malion kuna wari mata ka sigi malion kuna malion voterai parce que bafe parce que kuma kanyi parce que hakli kanyi parce que na hakli bala mangam min wulila Mali kono 2020 c'est vrai que fien akun falendo fen jugu chamala mais élection de yake la goutte d'eau qui a fait déborder le vase donc élection crédible mogo be da élection mina ankango ko beke obseka katla ka fo réduction de train de vie de l'état ma chamamba foko jamana ga wari ate do danyuma fe a chamambe kien nyemo fe o fana ankanga solution nyala ani la lutte contre l'impunité c'est-à-dire mogo be kieni ke Mali kono faut te boala o fana kanga dabla a priorité là-bas e muye peut-être akanga ke foloye fantan fente minungulu ankanga ko beke kan sego ke ka ko no ya umma pour que ka lakana sinsin jamana kono Mali l'armée a be baramina bi benye bala ankanga ko beke les opérations sur le terrain be baramina sur le terrain mimbe ka résultat nyumando ankanga conditions créées pour que administration ka se ka sigi préfet sous-préfet école docteur o ka se ka sigi ni lakana sabatira administration be sigi o bebe sigi chantier baflana e muye président de la transition ya fanyi ay instruction dama kam Mali kura sigi kam Mali la kura ou des refondations du Mali qui sera au cœur des réformes politiques et institutionnelles. Mali kura anga ko beke Mali on yere kafo transition ba domina ko Mali sura sigira ko ka se ka sira soro an hakilna yemu oui wati mimbena ambena réunion bado organisée atowe les assises nationales de la refondation Mali on bebe na franyonka ambe dana ya mugodita Mali on dana ya be minka mimbe Mali don mimbe Mali administration do minga jamana do ambe nu franyonka ubena assisi labe wa assisi mfana antafo ku foi make Malade fon encore mi barake Malla antena futuke de ka fo fembe be damene transition indela otigeta minun kume fanga la korole u fana e baradoke peut-être amenya so bara minun kera korole ambu beta concertation états généraux forum assise dialogue national ambu be mimboro ambu be franyonka ka conclusion bauta conclusion minu malion bebe na u yere don conclusion nuna obeke muna ne a fo sisa ko crise ndamne na chogodi élection de kera mangan wula élection nof mais oye ina fo fien femba kon fa fara élection c'est la goutte d'eau qui a fait déborder le mais fin jugu min kumba kono kuma bena fo no bana malien wo malien ni ba fe que candidat est présidentiel ibena sigi ka fo ko ne kera président e be fen foro mi walia oui les résultats des assises oya soro malien be benaka parti kotala donc ni beta élection là iba fo kibe assise nous walia parce que malien beta ani ika projet de société donc ni élira ibe mi walia o malien benamika ani hakilna yumi o rebe ko no ga emao parce que ko do be niko kibake ni mo ko kuteso iba fo ko emake de emafu malien be benaka o ken ko no ga président kurabulu na maketa sisa kuma bese na do ba fo kafo ko ka élection organisée dron ne ma fo ko fien a falendo fen jugula élection de yake guddo qui a débordé le vase na we élection dron de ke fen jugu minum ba kono ame kuma uluka ni président kura sigira beba donc ko ufanga intesigi kudeta nani de karamalla wati kungurin kono muna parce que dongodo ni kudeta kera au lieu ka fem be fo nyogon e kasira nyumanta bebe giri anga élection be ke président kura min bena abe gele minu soro na ko ka bunya na bodoro mo gobi wuli ka fo ale dedo abe sira abe segi ko ale fana ba dabla jamana tora ka kini chugula malion kanga nyogon tegemine be ka intérêt bala assignation inkake comme yafo ni kera président yi ko do be ni ko ki bake no ko de wali afolo katla ki ka programme la anyena o de kafsa malion bema o de kafsa candidat yerema ne insission oka parce que kuma ya kana munumunu kuma were kana bola a sensi fleni katla ka fo
ko pour que hakili ka sigi an ga se ka barake hakili sigi la an bena kuma an ni syndicat ani parti politique ani malion be pour que jamana ka sumaya mangan ka dabla no dabla la gouvernement hakili be sigi abe se ka réforme ke hakili sigi la parce que danaya be gouvernement ni mali couche be ikera syndicat ikera kenreu ikera senekelaw ikera l'école karamoko ikera opérateur économique gouvernement be ko beke pour que malion ka ben pour faire l'union sacrée be ka donc gela mbe malila sa na manyana bo anga jamana bitunu ala kan kisola pour que o kase ka tanye ni sumaya nana ni ben sabatira jamana ko abe sira daele pour que réforme kase kake parce que basoro gouvernement hakili sigilendo jamana don benaka ube uka eta uka jamana amba sama ka sasira nyuma fe bebe faranyonka kata kabo dakelen fe ka do dakelen fe o de bena ke ambe réforme ke ambe élection ke élection be ba mangantena wuli mogo shite wuli ka foki mason parce que kera jeleyaka président mimbe sigi fana abe sigi lafiya la hakili be se abse ka jamana bara atena dongoro ka gazi fili mogo ka mogo do kasola parce que sosoli ba ka élection la o de benga jamana kono amena pour que kake mali parti politique be société civile be malion be ko organe unique des élections ko jekulu do kanga sigi mimbe élection de la ambe lahiduta ambe ko be ko organe kasi ni ministre de l'administration ambe na sigi malion e organisation élection organisée abe sambi sababo malion do kanga soro mali kono mimbe yira ministre de l'administration la élection be se ka ke organe qui be se ka ke ou kata convaincu ne be mali expert be wili aita ni ministre de l'administration kasigi ay ko be ke ka la convaincu parce que nalen chien folo a foru yo kwat se ka ke ne mi fo seda o nyemgo yo o don mbe digression donike nkuma ka fora kat se ka ke minu ya fuka be se ka ke ngali mekeru law donc si ça minu mba fuka se ka ke ani minu mba fuka be se ka ke ambu usigi ukairana mimbe se ka ke ni chembe sireme ambota obasoro ke ambu usigi ukairana mimbe se ka ke ni chembe sireme ambota obasoro société la kala tuguni donc l'expertise malienne antena kenema kata mugota mina kala élection organisation sambi sabambe élection organisée kata mugo wereta kata organisation wereta ka fuko de benan kala élection là au bana en tout cas le gouvernement toké malion de baké on a nos problèmes on peut trouver nos solutions il faut avoir confiance aux compétences nationales nabeta wari minsara et organisation ni ONG nunu ibasoro ni atla nani ni adi malion mabusika barake donc ukanga ta ministre la convaincu parce que aller de nyemgoye aller de benafo yemi foye be organiser chogomina akuma bebe nafo pour que n'embêta élection la domina malion beka ben aka mugo shite na foko sharia nunu tara ne ba kalama a foranko bebe na faranyonka président yere ko inclusivité o inclusivité koreé mu bebe faranyonka ka nyonkumanya na nyonkumanya à la fin ou bien bebe ben kodoka ni be makaka consensus besoro c'est-à-dire jamana famba be minfi ambota no be masira soro gouvernement ba ka responsabilité mais au basoro malion ye nyonkumanya o kafsa ni do kana fo kale me ba kalama kwale ta don ka fora ka to atokola alete sama ambe ko beke o kanake nini yoke malion bebe na doko aleta fe ko katani o wati la malion re ba ka situation laji mais mo shite na fo ko kirako e ka fo ko constitution sharia sumba ni elema be douala malion de be siki ka fo problème jumen de be anga jamana bolo constitution kanga minu résolu constitution te sebe nchogolaw donc ko espéru de base espéru de constitution sebe peuple